ne b'a fɔ bi a dalilu fana bɛ yen n'i y'a lakɔlɔsi on a dit que la science est commencée en Égypte, l'écriture est née en Égypte, la civilisation en Égypte. Donc nin bɛɛ bɛ fɔ ali bolo nin bɛɛ bɛ fɔ ali bolo mais avant que yɔrɔ ye wele ko Égypte a tun bɛ wele cogo di a tun bɛ wele ko Kama la terre des noirs a tun bɛ wele ten maintenant sɛbɛnni na waati o ani civilisation na waati o ani somɔya na waati o olu bɛɛ la dɛnɛn k'a tɛrɛ le n bɛnbali ye dugukolo kan l'heure o la dugukolo tun bɛ sous forme d'un rectangle a tun bɛ wele di voilà o min ka bɔ Égypte ka na bila Éthiopie ka na bila sankaran fan nin fɛ o bɛɛ tun bɛ dugukolo kelen de ye mais ni k'a lakɔlɔsi tubabulu ka égyptienne la science le ɲa ye jumɛn kɛ wale kosɔn sera o la k'ale la puisque la suprascience était au niveau de sankaran suprascience c'est-à-dire lonko san dɔ ta o tun ye pratiquer la Égypte fanfɛla a tɔ di sankaran kɔnɔ le dɔ wo application dɔ le ye don an nan de la physique quantique voilà don an nan tan o tun ye bundu belebele ye n'a ye mɔgɔ min bolo a bɛ se ka a la voyage nocturne kɛ mɔgɔ tɛ bɔ a kalama ou bien a y'a la déplacement kɛ a ma mobili ta a ma avion ta a ma nɛgɛso ta a ma moto ta maintenant o de y'a jira k'an na ko a kɔrɔ tɛ de komi Égypte le ka kɔrɔ yɔrɔ tɔw bɛɛ de la mais komi Mansal Tere Sida ye n fɛ de o le kosɔn yen tɔw bɔnni ka tɛmɛ a yɔrɔ olu kan deuxièmement tubabulu ma se k'an na suprascience ɲa ye alu ma se k'o lakale ɲɛsi de ma donc olu ɲinɛna olu kɔ ka olu bila mais tun y'a bɛɛ na dɔɔni dɔɔni an na histoire bɛɛ bɛ lɛnkɛnɛmaya a bɛɛ bɛ lɔn dɔɔni dɔɔni donc ni an k'a ta n bɛnbali le ka maariko ladan olu le k'a jira kan ko danbaa dɔ bɛ yen nɔ min ka duɲa dan ka san dan ka du dan ka fɔɲɔ dan ka bɔgɔ dan ka ji dan ka taa dan n bɛnbalu k'o lɔn n bɛnbalu banda k'a ye mɔɔ ni i hankili i ni sekoya i ni fanka i ni la force i ni la expérience o ye kaɲala ko dɔ la i d'o bɛɛ kɛ ko dɔ ɲakɔrɔ ayi i tɛ se ka ɲɛ sɔrɔ a ma donc ils ont dit maintenant que il y a une force divine il y a une énergie divine il y a un créateur qu'on ne peut pas le voir à l'œil nu an bɛnbalu ka nin ɲɛɲini ka nin lɔn ka tila ka maariko sɛgɛsɛgɛ k'a ladan ka o kɛ maari yebali di ka ban k'a jira ka k'o ye maari le di o ye danbaga le di min na ko daminɛ ye mɔgɔ hakili dan yɔrɔ o le kosɔn an bɛnbalu ma maari sen nadan alu ma bolola dan alu ma kunna dan c'est-à-dire qu'on n'a pas donné une forme alu ma jurumu sidi maari ma bon an ma su lɔn alu ma jurumu si d'a ma alu ma makɛ yɔrɔ d'a ma alu ma sigi yɔrɔ d'a ma bon mun na an n'u la miiriya dan yɔrɔ ale la ko daminɛ yɔrɔ l'o di o la a tɛ se ka kɛ mɔɔ di a tɛ se ka munuya mɔɔ la donc kumamuso an na mɔbalu tun ye sun donna alu tun ye seli la voilà kɔni seli sun ale kɛra bolofɛko le di na mɔbalu bolo an bɛnbalu bolo k'a daminɛ kama ma han kana yɔrɔ tɔ la ka na kɛ sankaranu di ka na kɛ wudumalu di ka na kɛ mandenu di alu tun ye sun donna alu tun ye seli kɛla olu tun b'o kɛla cogo di ni ka mɔgɔ da ɲa ma fɛnɛ dugukolo narani tun ye tele la tuma min na han ka jigi ni k'o ma fɛnɛ an na mɔbalu ka miiri nin bɛɛ la dɛnɛ ma ka nin bɛɛ fɔ kaba k'a sigi an ɲɛ kaba k'a fɔ tele ma ko o le ye nimaya sun di nimaya sun wɔrɔ tele la déplacement o le étudier an na mɔlu bolo kaban k'a ta k'a la lolu kan olu la déplacement o le étudier an na mɔbalu bolo ka bato kɛ ka bɛn o ma mais bato nin tun bɛ kɛla cogo di bato tɛ ko ɲuman di na mɔbalu bolo a tɛ ko jugu di na mɔbalu bolo sali tɛ ko ɲuman di na mɔbalu bolo a tɛ ko jugu di na mɔbalu bolo n y'a fɛ ka mun fɔ n'a n y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ an man tɛ n y'a kɛ mɔgɔ wɛrɛ ɲɛ o le tɔ ko ɲuman mais yala ni mɔgɔ wɛrɛ k'i sali walima ka sun don i la sali ni i la sun o ye ko ɲuman de ɲala mɔgɔ wɛrɛ ma
ata la mo berema aye mun tiana mo berema ata tiana mo berema foni a kenya ere kara frekedi wati na sali ye kelal bulu nyame ma ne sunye kelal bulu nyame ma bo abrake dana tamini ka moto la ampechi juma lo era base sila le tegela ko juma sali yiro ule to yonedi mena ana mo balu ka sali ni sunke mundi aluko le ko sali ni sunye mo kele na ko le di ka ima ko nyini idan mari fe ile kele mako ya fe ko nyini dan mari fe lamado ne ya fe kawa Europe walma nya fe kawa Mali la walma nya fe kawa Sierra Leone amanta nya fe kawa Côte d'Ivoire membara ko beke wodi yenku seyenye membara ko beke masinya sorona na voyage ko nima donc ndalo ko ya quelque chose divin mais yen na voyage ko do sala donc ni mun kakan woro ndi se nkola walma ndi se wala Congo kono ndi nsi yendo ka miri kan concentré ka mirim bembalo ma ka télé ma fene ka étoile ma fene ka banda ma fene ka ndama kasi problème même ba ka kela ne la voyage ko ni bola dan mari bemba solominu mbone alumenu do aye freke ka fo dan mari nye aye freke ni na wuli ka boy sene di na voyage maso marana batoke menna ni makole nyini na on menela makunyini wati wo ani elela makunyini wati no fla eri mabe nyoma ne ya fuile yanko fuile la neka anyo nela makunyini woke e ka lambiri to yende. C'est pour cette raison sali ni sun brake moto yankodi ka ke moto yankodi wati kunjona ne kaka kam makunyini ndam mari fe wati mena mbembalu fe wati mena lero le ile makoti dan bala imakoti bembalu la ele ne oto fankala lile kan kunjone la ko file bana sali nefe walma ide na sun nefe ni nyoke rombiri tonye woro sali ni sun tunye mbembalu bolo li harameno ale le beti en 2018 ne kake j'ai fait un livre fla sebe kafa fla a dédicace nka entre kake Conakry ne ana capital kono maintenant nindu akeme woto tere nka fanye nko ka boyan bi soma haka do Conakry ante gimina anta ambulo la musote ani musul di foli ki andaro me anta antege la musote ante gimina hanye don tuma mena me no la nyini nyumane tala na fala le mbembalu nye ka fodali marinye anu boto ya anta na gimina anta na musofola fo ambasi angiala tuma mena nande uluke woro ni anu sedo kala nya fe dalimari ye kuna eren damma ye fanka damma yanna kafa kuna bo yake sarado yake fankaro yake sodon fanando nkondi no mem makasili kala bembalu nye ka gira dalimari la nko wele nindi nko Ibrahim akoka Abraham nko Ibrahim ko Abraham maintenant à partir de 6h du matin woro tuma somadala an wulida yando kan kula Conakry ka an wane an donné Conakry an sebali le toran giala ale ka gimi ne kura ka gimi puisque an madon fo 22h comme ça ale ka gimi nka fa ko bon ko ti atu gati nkibrati ni an ko len ko fanye san giala an mase lu kono mun ile bra gimi nko ibrati donc an wara an wane Conakry kuma la surinya boloma nko mo men tere wulu wara ka wa salon kono la nendo le gidana ko kan na ka fa kuna bo ke no ne ka fo le nko din ndendi me dinende entendi de aya to mun nyang hankil labara donc diku nka munke ne clara kan ko se kana kankan kana la hidita tuni après kandu keta ko danda kan ko se ka sundon fanani kan mambro la musote fondo na Conakry fondo nengi ala tumamena maintenant aluye nyinin kalike ko mo jonna kafa kuna bo kera palais du peuple là à salle même to ko 28 septembre tout la fi moani sin anko soron wati wolela kan na kafa kuna bo kay ka soro Alpha Condé mansayala wala bradro amentre no muso mentra la ko bedi nantu shérifo wo do ke letre kan député di Sekouba Kunate wo kan dema ani nantu kansi aluka télévision jonenta ka télévision freta ka baka sal freta kan na ko nimbe freta nela kafa kuna bo kera palais du peuple le kono a fo mento ko tula fi moani si 28 septembre sekture ka tunya fo tubabu kenya sal men kono sal wole didamma nka na kafa kuna bo kendo kafa wole temtre ko den kasara kelenya dansolo
dans Sudou, la lutte contre la mortalité infantile, ani gere tonti alo sen saba na kono bafin kele. C'est-à-dire ka bara yere kando ki balo yere sumana ani ki danda yere kanna basila danena ani kono ben fendo ki bolo mendu molu sila monye. Ba mona dunyaro ni ya fe ye masla fa ya soro tono ba ekila amante mantani ba eki bolo moye mabunyala itono ni mantani nefe nka kafa fla ole sebe. C'était le 10 août 2018, un vendredi, à dédicace qu'à Conakry. Donc, nous n'avons même que là, nous sungo donna mmako nyininkanema mbembalunye katre dambama. Donc, en bemba égyptienne, en bemba sangarankalo, en bemba kamakalo, alutunye sundona, anayetunye salikela, nyani nema, même tono kabama, wole nindi, katemi, ajamalama ninka. Donc, ndise ka men informo musola nyininkalika, ale lete mwalo na nyairaba. Kumbra janga kumara doni ali dinero ko sebe hotep mañana famnyali kera kifu kibolo korota kabokuma kono ka kuma dika moma au be folendo hotep. Merci beaucoup Kramo. Merci à vous. D'accord. Vas-y Kulji. Ok. Altesse, merci beaucoup. Yekuma dian. Mi faut même bamso faut mais Kramoba como Koteba. Koteba yaninga bi semela folo. Mena foli kan ni semela foli ni wale nyumando sabula ika temeni mun kera ya bamso do be no do aye afonyena ko aye fura ay mina fura de sebulu yi fura dama ka kila ka achi amatuguni ki ma dere mem dala vraiment a jaranye a bonyana ma ngo mina obunya me na a obunya masiki ko il faut parce que akera a sababu bora yani ami il faut ola ye vraiment ye wale ya munke a jaranye kuju vraiment a te bongono il faut no kana mo nyingalem bimbulu nyai ka fo dine mo ya fanga mo korobaw yi ka fo ko sunkan mo ko scientifique ou y'a faux, ko docteur ou y'a faux. Mais en me fait donc, est-ce qu'il tient la docteur, est-ce qu'il va kalama ka fo ko docteur de la ganifo, ka fo ko mo ni finga clé, il veut qu'on la, il kana dominer, il kana jimi avec plus de 40 degrés. Est-ce que est de la ka kuma mewa? Kulge obradianya anya la menna befula kuma o ndirda kame mola mais o yelama kole c'est-à-dire amman kan bolo bidi nyonya la o kokwa dunya yoro men doni 21e siècle men amman kan bolo bidi nyonya la science a tout démontré lonko brako bebla keneka ndirda ka kuma ni me ko scientifique lu ya fo mais scientifique donye ni fo scientifique mais a fo ne da fo fanantinyana nko ay men fo nko tetunyadi o tetunyadi nya susula denema additionne à la preuve dit mon ni sena lantal dit dans le domaine de la science tu as ba kemen fait be dina woye kalon freke de le fadafina nous sommes dans le domaine de la science en faisant les théoriques wole kuson anu fadafinu ye longo karanale tuma mena amasidine. C'est-à-dire nous étudions la science au moment qu'elle est habillée et les autres étudient la science au moment qu'elle est déshabillée. Problème yende. Bon, il est farafin dans la science farafin d'autres lu mba fonko farafin d'autres lu mais nous non d'autres ya karana tubabuye mais toujours farafin le aludi ou français beron ni nade ou le ye akuma fola la kuma fola no ta gbalema ye anu ko basi bola lo amanta anu fada finiri bola lu ya ndame ko sunu ndaka kuma sunu fo ate fala lonko kono men ya fala lonko kono afamba no tubabu krande kela alula tubabu kran sabula ko sebe ana molama na ye kramo kabari anyi fola ko sebe krawo anyi fola ko sebe manden silu wore la pere anyi fola bon ni kala krosi e ban na mol la krosi alu baba lonko krana tubabulu tasila ofe walma arabulu tasila ofe alu ni mun kakan woro ayda isi butunyine kunna ela sebele kono me da ya mo krempeti no men seda ka
a pratiquer an man tɛ k'a boloya walima ka mɔɔ dɔ lɔ boloyali la i t'a mɔ den kelen pe la an na mɔlu dɔn e b'a kuma ko n k'a ye livre nin kɔnɔ e b'a kuma ko n k'a ye livre nin kɔnɔ mais dandali livre min bɛ ne bolo ça dépasse 100 hein ça dépasse 120 livres a bɛɛ ye tubabulu ka livre ye n ko livre den kelen yɛrɛ t'o la dandali kɔnɔ kelen pe t'a la mais wuya min ye livre kɔnɔ livre o dɔ les 80% wuya y'a bɛɛ kɔnɔ a ye ne bolo mais ne ko wuya lɔn di puisque n b'a ko mɛn a kɔnɔ je vais appliquer ou bien n den dɔ la appliquer la walima n yɛrɛ da appliquer walima n den na kalanden dɔ la appliquer la an de tun y'a lɔn min ye sababa de quoi donc tun y'a ye min di waati nin na hali waati nin tɛ telen kɔnkɔla telen jilɔla a tɛ bɛn mɔgɔya ma a di bɛn mɔgɔ minnu ma o mɔlu y'a dɔ le lamadɔ tɔlɔ diyadiya jankaro b'a mɔgɔ mɛn min na ni tɔlɔ diyadiya jankaro ka mɔgɔ mɛn min na o tilamɔ ji fana tɛ la tɔn n'a ma de ji tɛ interdit la ma de mais a lɔtɔ telegbɛkɔrɔ sili le la an man tɛ k'a lɔ telegbɛkɔrɔ taama la a telegbɛkɔrɔ sili o ni telegbɛkɔrɔ taama o la a b'a dɔnni kɛ ko tan a di ji donni min bawo mun na farikolo yɔrɔ min mako ye ji la o mako t'ale la bonya o la mais farikolo dandalili y'a fɛ ka mun nase a ma wele fari sobo min bara wara walima cɛ min walima ji min bara wara fari kɔnɔ dɔ ye bɔ o la a kun d'o di mais ka mɔgɔ la telen kɔnkɔ la k'a la telen jilɔ la ko bato ko don walima ko nin don ka o kɛ ha telen mɔ ani kɛnɛ a fereke le lase la mɔgɔ ma a ye problème yɛrɛ lase la mɔgɔ ma fo an y'o fɔ na mɔlu ɲɛ science le fana ye lɔn ko le ni min ma sɔn o ma edisen na la an de bɔ kɛnɛ kan an de tuɲɔlu jira n'an ka tuɲɔlu jira fɔli dɔ n'o ma bɛn an de b'an d'a boloya e d'a kɛ ne d'a kɛ o dɔ jibi min b'a bɔ o dɔ badenmalu bɛɛ da ye bolo kɛ o la o b'a kɛ an d'a lɔn ko min ye tuɲa de quoi donc n ya farafin bɛɛ dɔ su la butu an ya lɔn ko karan au moment qu'elle est déshabillée ka science karan tuma min na fan ta kana mais n'an ka karan k'a sɔrɔ fani y'a kana an na lɔn ko karan o ye kɛla ɲɛfuye na kodagbɛ le di a ɲa t'ale ko a ko k'a bara ko nin ye a n'o yɛlɛ hankili dɔ n'o tɛ a m'a ye dɛ a ye ɲa mɛn mɔgɔ le do hotep jɔ ma karamɔgɔ i ni ce a diyara n ye Altesse ne tilara bon i bɛ se ka Altesse i bɛ se ka kuma di mɔgɔ ma kelen kelen ɲininkali bɛ mais ɲininkali kelen kelen chacun Altesse i bɛ se ka kuma di karamɔgɔ kɔtɛ man foli belebeleba b'i yɛrɛ i ka nin jaabi ninnu na Kulji foli karamɔgɔ tɔ minnu bɛ kɛnɛ kan an bɛna kuma di aw ma a ka question kelen kelen vraiment dans le thème a ka kɛ question ye minnu bɛ thème kɔnɔna na pour que an kana an yɔrɔ janya kosɛbɛ parce que o bɛ se ka na ni fɛn caman ye donc karamɔgɔ Cɛkura i pɛrɛlen don wa karamɔgɔ Cɛkura bɛ yen nɔ wa je pense que ale tɛ maramafɛn don maramafɛn bɛ yen nɔ wa maramafɛn donc maramafɛn fana bɛ karamɔgɔ Kamara bɛ yen nɔ wa fɔ maramafɛn tɛ sɔn bari non n bɛ kɛnɛ kɔnɔ nɔ i b'a sɔrɔ sun mais digilen comme don a la dɛ n bɛ k'a lamɛn ni n ka écouteur ye sun digira jɔn na i t'a dabila Altesse karamɔgɔ ko tɛ ban i foli don kosɛbɛ awɔ n yɛrɛ bɛ ka n ka daraka labɛn i bɛ k'i jɔ ko sun digira n na Komo k'i fo kosɛbɛ k'i kulonjɛ k'i bɔra k'i bolo kɔrɔta ka ɲininkali kelen bɛ ne fɛ o est-ce que k'a fɔ mɔgɔw ma ko sun a tɔgɔ de bɛ k'u ka tilen kɔngɔ la tilen kɔngɔ la tɛ ban fo ka taa se wulafɛla ma denmisɛnnin fitinin den min ka dɔgɔ san 5 san 6 san 7 a bɛ mun tiɲɛni lase o fana ma o ye n ka ɲininkali ye quoi ne tɛ kuma mɔgɔkɔrɔbaw kan n bɛ kuma denmisɛnninw de kan ɲininkali o bara bɛɛ o bara cari bon farafinden siyama ye dɔ tiɲɛna azi wale kɔnɔ quoi sɔrɔ waati o ka bɔ san 5 san 6 san 7 fo ka n'a bila san 15 farafinden siyama ye da tiɲɛna wale kɔnɔ telen kɔnkɔla bolo walima telen jilɔla bolo bawo mun na n y'a fɛ ka mun fɔ yan dɔ farikolo dandali kɔnɔ farikolo mako ye fɛn dɔ la sɛnbɛ kɔnɔla mako bɛ fɛn dɔ la c'est-à-dire n'i ye kolo ci i da ye nama gbelekeni dɔ y'a kɔnɔ a bɛ fɔ olu ma ko sɛnbɛ o fan ka don waati o le ye den sɔrɔ sankura
ka bɔ o ma ka b'a bila san 15 ha san 17 mɛ na o ye sɔrɔ na fɛn min ni fɛn minnu dɔn den wo man kan ka tumaren sen kɛ n'a ma ji min den wo man kan ka tumaren sen kɛ n'a ma dumuni dɔ kɛ n'a y'o kɛ dɔrɔn a la mɔbakɔrɔya waati i b'a mɛn ko kolodɔdimi y'a la n'o tɛ den siyamani sɔrɔ kolodɔdimi t'a fakɛ la a t'a bamuso la mɛ o sɔrɔ sigi b'a se daminɛ san 30 ni san 40 dɔ i b'a mɛn ko kolodɔdimi bana bara minɛ mun na kolodɔdimi bana nɔ a minɛ la bawo a sɛnbɛlu k'an tɛrɛ ka don waati min na sɛnbɛlu ma se don na tuma o la sɛnbɛlu donbali a tuma o la o carence b'a na kololu min na a bɛ fɔ ko kolodɔdimi bara ye karisa la wɔrɔ n y'a fɛ ka mun fɔ yan o yɛrɛ tɛ sunko kelenna ko di o ye mun na ko di minnu o y'an balo kɛɲɛ yɛrɛ kan de di mɛ na n bɛna se i la kuma ma n'i y'a fɛ den hakili ye to kɔ an man tɛ n'i y'a fɛ den ye a ye fo a la force la wele i ye a sɔrɔ san 7 fo k'a bila san 15 la i y'a fɔ an ɲɛ k'a ye to telenna kɔnkɔ la ka tile 21 k'a dɔn ni den y'o kɛ tile 21 k'a tu ɲɔgɔn na kɔnkɔ la telen na o la mɔbaya waati fireke bɛ n'a sɔrɔ 1 a bɛ lanfu 2 a hakili bɛ sa 3 kunpɔtɛ bɛ nɔ 4 a bɛ kɛ salayatɔ di wele kosɔn an na mɔbalu y'a fɔ la ko kɔnkɔ tɛ ko diya ko kɔnkɔ le fana nɔ kɛlɛ tiɲɛna a ka manden kɛlɛ siyamani tiɲɛ bawo ele fanen tɛ i kɛlɛ ɲɔgɔn fanen a b'i ka sago di sikasi t'o rɔ wɔrɔ an ni mun de ka kan k'a fɔ an na mɔbalu ɲɛ an den nu ɲɛ an denmisɛnnu ɲɛ a n'an nana falu ɲɛ wele ye ka den ladamunu waati nin na ka den sen bɔ telen kɔnkɔla dɔn n'o tɛ n'alu tora telen kɔnkɔla la a nana fereke dɔ laselalu ma a ye sɔrɔ si se tuma san 25 san 30 dɔn a ye fereke mɛn nana la o conséquence natɔ lɔn na waati o de la mɛ bi a dise den ma tɔ la ne den lajani a ye ten mɛ mun natɔ ɲɛfɛ e ka kan k'o dɔn la science a tout développé donc a tɛ bɛn dinɛmisɛn ma bi a tɛ bɛn dinɛmisɛn ma sini k'a ye telen kɔnkɔ la n'i y'o kɛ dɔrɔn i bɛ fereke la s'a ma o le hotep Maramafin y'i ka jaabi faamuya je pense bien. Karamɔgɔ ni jɔ. Ok. Karamɔgɔ Kamara bɛ yen nɔ. Ouais, la reine, n bɛ yan n bɛ kɛnɛ kan. I fɔlen don karamɔgɔ. La reine, ka foli belebeleba lase i yɛrɛ kani ma, la reine Ates, ka la reine denmuso fo, ka karamɔgɔ Koteba fo, ka foli belebeleba di karamɔgɔ ma, n karamɔgɔ ɲina la slogan o la, ko sulakunu tɛ butu sugosi le bɛ yen, donc n ye a ka lakunu na chaque week-end quoi, donc bonya belebeleba bɛ an ka karamɔgɔ bɛɛ ye, minnu bɛ yan, minnu bɛ lamɛnni na, minnu bɛ duguma. Ka foli bila karamɔgɔ Maramafin ɲɛ, ka foli bila Amuta ɲɛ, ka foli bila Farafina ani Kamba. Donc foli bɔnni kɔ yen nɔ ka karamɔgɔba yɛrɛ kani fo quoi. Question caman bɔra poser butu Finkɛ kan, peut-être question wɛrɛ bɛ yen, mais ne tun bɛ fɛ ka na Finkɛ ɲatɔnɔ le ma quoi, a tɔgɔ di. An bɛ dɔ 18 mɛ serila sunkaro la anu a seli mɛ bɛ kɛla sɔgɔma suba tile parce que a fɔra i ye seli lase a sunkaro la ko wele baraji ka bon donc lɔ 18 mɛ serila ko nafuraseri o dama ta la an bɛ seli caman de serila sunkaro la kɔtunu ko wele nafa ka bon o tɔgɔ fɔla di maninkakan nɔ quoi. A conséquence ye mun di an n'a mɔgɔkɔrɔbalu ma ou bien an ni denmisɛnninw ma a nafa ou bien a nafantan ye mun di an ni denmisɛnninw an n'a mɔgɔkɔrɔbalu ma karamɔgɔ ne ka ɲininkali bɛɛ ye ne quoi n bolo bɛ dugu la. kosɛbɛ ɲininkali ɲɛra yan'an ɲa ɲininkali jaabi thème dɔ le labaarala an bolo sadi an ɲa kumaya ni kumaden dɔ le labaarala an na manden dugukolo kan an ma mɛn kɔrɔlɔn n'o tɛ ni a tun ka sɔrɔ k'an ka kumaden wolo kɔrɔlɔn i da ye an na fereke tun di dɔ ye an na problème tun di dɔ ye quoi o dɔ le ye barayi ko di ko barayi ne yɛrɛ ma lɔ kumaden mɛn ye kɔni barayi kɔrɔ ye mun di an na kan dɔ
n'anya barayi kɔrɔlɔ an na kan dɔ dɔrɔn n'an ka kan ka seli n'an ka kan ka sun don n'an ka kan ka wa hiji la an de a lɔn an n'a kɛli ka kan walima an d'a lɔn an n'a kɛli man kan an bɛɛ ka arabu karan kɛ ka duguma karan kɛ après ka madrasa kɛ o kɔfɛ ka école fana kɛ han ka ban jabada la donc mɔgɔ tɛ s'i bolo bi n'a ɲɛ kuranna ko dɔ i tɛ s'i bolo bi n'a ɲɛ hadisi ko dɔ o tɛ yen maintenant a tɛ kuranna fansi ko seli ni sun k'a di mɔgɔ la dɔn arijinɛ o tɛ kuranna kɔnɔ o tɛ kuranna kɔnɔ kuma di hadisal le b'a fɔ hadisal fana bɛ n bolo olu le la ni ɲɔgɔn kan mais n y'a fɛ ka mun fɔ baraji kɔrɔ ye mɛn nin wele tɔnɔ di tɔnɔ i b'a ko k'i wɔtɔ tɔnɔ min sɔrɔ na wele ye baraji de yala suban seli teleban seli suban sun teleban sun tɔnɔ an ye o tɔnɔ ɲuman de sɔrɔ na an fɛ yan dɔ dugukolo nin kan bawo ne ka kuranna yɛrɛ ma fɛnɛ silamaya bolon dolu yen nɔ wolo ko ariginɛmɛn ko fɔ ko dunya yan ne ko arikiyaman ko tɛ ko arikiyaman wɛrɛ ko tɛ ko ala fɔ min kɛnɛ ko adama lagira ko k'a bɔ san ma mais ko san wɛrɛ ko tɛ de ko dugumala nin de ko wo min se ka mɔɔ labɔ kɔti kan k'a lagi kɔti du la rɔ ala mais toujours a bɛ ale yɔrɔ kelen de ko wele ko ye wɔrɔ n y'a fɛ ka mun fɔ yan dɔ telenban kɔnkɔla ni telenban gidɔla ani telenban susali ni suban suseli ni baraji kɔrɔ ye tɔnɔ le di an yɛrɛ kan buru tɔnɔ jɔn ye an ka dugukolo nin kan yan an bara tɔnɔ jɔn ye o ye kuma le di min ka kan ka pose mɔlu kun min y'a kɛla mɔlu kan fanka de ko fo y'i sali y'i sun o kan ka fɔ olu ɲɛ wɔrɔ an na mɔɔ dolu yen dɔ olu yɛrɛ ka sali qualifié k'a kɛ sport le di ko fadimakolo le bawo fadimakolo ko nafa ye fadi kan dɔɔni an tɛ san banna kuma o ma kɔni n'a fɔra ko baraji kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ di wele ye tɔnɔ di an ye telen ba min kɛla kɔnkɔ la an ya telen ba min kɛla susali la ani tele dɔ sali an b'o tɔnɔ jɔn ye an kan an b'o tɔnɔ jɔn sɔrɔ o ye ɲininkali gbɛlɛn ye bɛɛ kan ka mɛn k'i yɛrɛ kun bɛɛ kan ka mɛn kɛ i la denbaya kun bɛɛ kan ka mɛn kɛ i karamɔgɔlu kun minnu y'a ko kɛla an kan sinsinni de wɔrɔ ni kala kɔlɔsi tele 30 walima tele 29 min kɛtɔ sun dɔ a tele 29 wala a tele 30 ye banna tuma min na i da ye force tɛ mɔsi la o kɔ force tɛ mɔsi la ɲɛ b'a mɛn yɛrɛ waati dɔ la k'an tun b'a sunkaro tɔnɔ lɔ k'an tun b'a fɔ ko san karo 12 bɛɛ kɛ sun de an bolo i b'a fɔ k'ale ye tele 30 gbɛrɛ don sunkaro nɔkɔlɔma wɛrɛ a tɛ sɔn b'a mun na n'a k'i to la a di k'a yɛrɛ ka ni lafiyɛ de wɔrɔ a ye fanka le bɔla an na a kɔlɔlɔ a conséquence négative le ka se an kan ka tɛmɛ positif kan ni k'a ma fɛnɛ o y'a ye bɛɛ le rɔ quoi bon sali kɛtɔ ala min ɲɛ walima sun dontɔ ala min ɲɛ k'ale le dan mari di an m'an ban o ma hinɛ sa an bara sɔn o ma mais an la kɛli ɲuman de kɛtɔ kɛla sababu di fo ala o ye an lɔ sundon na kaba k'an lɔ seli la ko n'a di dunya an ma n'an k'an ba sun o donna k'an ban seli o fana kɛla k'a d'an na o jahanama c'est que an la seli n'an na sun o nafa dɔ y'ala kan wɔrɔ de n'a nafa t'a kan a tɛ mɔnɛ an kama o n'ala don mɔnɛ d'an kama c'est que se bɛɛ t'an ye ni se bɛɛ y'a ɲɛ se bɛɛ ye mɔgɔ min ye o t'i tɛ mɔnɛ la o tɛ jɔrɔ la mɔnɛ t'o mankutun dɔ sewa t'a mankutun dɔ il est hors de ça donc wɔrɔ ni telen kɔnkɔla a n'a subansali a ye problème mɛn na sela ma wale fanka ka bon ka tɛmɛ a tɔnɔ kan baraji kɔrɔ le tɔnɔ di wɔrɔ mɔgɔ tɛ se don na dunya baara si dɔ n'i ma tɔnɔ dɔ sɔrɔ a la n'i le ma tɔnɔ sɔrɔ baara si la y'a lɔ k'i ma bɔ o la i ta t'o di i mako t'o la wole kosɔn n k'a fɔ olu na dɛmu dɔn n ko arikiyama min kɔn ni tun kɛra o dɔn arikiyama ka fisa dunya de bawo mun na arikiyama o préparation bɔra yan de lamadɔ ele la nakisinen dɔ i bolo i la boutique dɔ i bolo kun funkun i la feere kɛla ye i ye wari sɔrɔ yen furu i ye étage lɔ i nɔ étage min lɔ la o de i la boutique wele ka fisa i bolo ba étage wele ka fisa i bolo i k'a lɔ k'i la boutique wele ka fisa i la étage de bawo i la étage lɔ wari bɔnni i la boutique le kɔnɔ donc kɔrɔ nu farafin don an na dunyama bɛn minnu ko ka arikiyaman préparer o bɔtɔ min don ye dunyama na o ma bɛn fɔlɔ
wodo nya fe ka mun fo anya nsebe do yana wole na fa yana wodo koko di kan toro kodi anon tana to no soro na anya nsimboro anta todi amma kotola amma ko emuna ane men to no soro kabaka ande nyasi kambon so nyasi e banu yan wasola mbemba labi aluka nyuma leke me sini nanu mase nyuma kela ande no fonu wi kai waso an bemba porota mini wala me tana no kufola bo amalu nyasi foila fotoro ya no kuma ele manu kuntanya wodo anna dane momenu bulu anya nda jabutu hina anya bolu bulu anya ngere lada min ka sawle ori join Il faut le no karamɔgɔ i ka nin jaabi nin na kamba jiginna amonta bɛ yen nɔ amonta est-ce que amonta bɛ yen je pense que amonta tɛ yan D'accord. Altesse. oui karamɔgɔ vraiment ɲininkali ninnu vraiment ɲininkali ɲumanw kɛra bon an kun ye an ka heure kun bɛ fɛ ka se karamɔgɔ an kun y'i wele mun kama n'o kun ye sunko hukumu ye vraiment i ye walawalali caman di an ma a la an ye faamuyali caman sɔrɔ a la voilà maintenant an kun b'a fɛ ka ne kɔni kun bɛ fɛ ka ɲininkali mun k'i la sisan nɔ vraiment n y'a ye k'a fɔ anw fɛ yen nɔ généralement an farafinna i b'a ye an banabaatɔ ka ca anw fɛ yen nɔ n y'a ye k'a fɔ ni y'anw ta k'a lajɛ an farikolo i b'a ye k'a fɔ an ka santé ka ɲi ka tɛmɛ jɛmanw tubabuw ka santé kan mais olu bɛ si min sɔrɔ an t'o sɔrɔ n bɛ fɛ k'a dɔn ni y'an ka vidéo expérience ta farafinna k'a lajɛ 50 ans 60 ans 70 ans an bɛ sa n bɛ fɛ k'a dɔn mun de la an tɛ si sɔrɔ ɲininkali obra diya ɲɛ obra bɛn ma ye ne yɛrɛ ka na livre dɔ le kɔnɔ wari ye na kafa dɔ le kɔnɔ wari n ka kafa dɔ sɛbɛ a dédicace kɛra mali la le bamakɔ kafa o tɔɔlara le n bolo ko ka sijan sɔrɔ kɛnɛya rɔ avoir longue vie dans la santé ne k'ala kɔlɔsi duɲa mirindi bɛɛ ladɛnɛ si ka siya farafin de ta di kun jɔnna baloko tɛ o n'o tɛ ni baloko le an na président tɛ sa joona ni baloko le an na ministre tɛ sa joona ni baloko le an na député tɛ sa joona kɔni balo suya ko le on a en carence le ye an na baloko dɔ carence min fana an na baloko dɔ ri o tɛ dɔ wɛrɛ di o y'an yɛrɛ ka ni nɔ le di i b'a dɔn ma fɛnɛ mirindi bɛɛ n'a balo le wale kosɔn lɔnkoti fo de solomana k'a jira kan ko mɔɔ ye sɔrɔ na du mɛn kan sɛnɛ mɛn kɛla du o kan yiri mɛn fɛrɛ na du o kan bin mɛn fɛrɛ na du o kan biya mɛn bilala du o kan tele mɛn du o basi la i le b'a fɛrɛke sɔrɔ k'i basi y'i la fɛn wili rɔ bawo i ni wile mɔnɛ banda jiya kelen na atmosphère même atmosphère i ni wile mɔnɛ o la wɔrɔ ni k'i la k'olu la o kun k'i la mantɔrɔ di dɔya i don di sijan fana sɔrɔ i la mɔya kɔnɔ wɔrɔ an n'u dɛsɛnɛ wole la wole bara an si dɔya n'o tɛ mɔɔ si tɛ dɔya la dalimari bolo de ayi dalimari yɛrɛ tɛ mɔɔ faga la donc n y'a fɛ ka mun fɔ yɔrɔ dɔ yan an t'a kun tɛ dɔgɔrɛ di an bara yarabi tubabu labalo le la ka yarabi arabu labalo la an da ala ma ta arabu labalo ma arabu la nima fɛn dɔ yen nɔ ko sa maliyɛn y'a fana ma ko saga hali saga o ale tɔ tɛ maninkakan na le yɛlɛmana an bolo k'o fɔ ba arabu k'a ma ko sa an n'u k'a ma ko sa an man tɛ an k'a ma ko saga bon saga o ye problème dɔ lase an ma mais bi sara barala o la ka tɛmɛ an na ba kan sara barala o la ka tɛmɛ an na wulu kan sara barala o la ka tɛmɛ an na sisɛ kan sara barala o la ka tɛmɛ an na sunkun dɔ fɛn tɔ bɛɛ ladɛnɛ ka fɔ ka yɛrɛ bi wulu la sa o problème ɲuman ye mɔɔ sɔrɔ na ale fɛ minnu hali muso kɔnɔma n'a tora sa sobo damuna ka siyaya kirikirimasa di den wo min na an man tɛ sila ni den wo min na bawo nama dɔ le ye sa sobo dɔ o man di an farikolo la an mɛ bi n'a fɔra ko ka lɛyan kana kɛ an na lɛyan 190 lɛ 90% a bɛɛ ye sa le di a bɛɛ ye sa le di donc an bara yarabi dɔ la damunu fɛn dɔ la ka an ta ye k'o to yen
bon o ye problème de bon ba cɛ kɛ n'i ye basugu ɲimina ile tɛ bila cɛya ko problème dɔ fiyewu tuma bɛɛ i la cɛya bɛ dafa a dafa ɲa ma mais minnu nana sa o di ale nana ka na ba la gbasi an ɲɛ fo k'a yira ka ko ba ye jɔn de di ko sa ale hɔrɔn de a y'o lamɔ ma fɛnɛ i la ba sulu kɔnɔ i la ba lamara yɔrɔ ni ba lamara yɔrɔ nɔɔra a y'a bo kɛ yen ka suna kɛ yen ji ye yen a tɛ sɔn k'i ladɔn kude ni ma saniya ni ka to a la sila yɔrɔ fana a fɔra mais sa a la yɔrɔ bɛ nɔ suna bɛɛ kɛ yen fɛn bɛɛ bɛ kɛ yen mais toujours a da la yen nɔ jɔn wele di ba jɔn ye mɛn k'i ba la ladɔn filanan i di mɛn ka mɛn i t'a mɛn ko borifɛn bara ba la basi o man siya a ye kɛla mɛn a man siya tuma bɛɛ borifɛn ye sa de la basi la mɛn se di bɔra a nɔ dɔ k'i bɔ yen k'a lɔ k'a lɔdiya t'o di ani mɛn maa lɔn k'a lɔdiya tɛ o ye fila jɔn ye hɔrɔn di wɔrɔ ba de nin y'a fɛ ka mun fɔ ba le ye hɔrɔn di mais sa tɛ hɔrɔn di de sa ye jɔn de di sabanan i di se san min na la tolo ma saga k'a minɛ a tolo ma yɔrɔ min duma ye i di waa di ye mais i b'i tɛ kɛ ba tolo dɔ a bɛ kuru i bolo a b'a gba i bolo a b'a bu i bolo o le ye hɔrɔn di ba mɛn tun dɔ kolo la a yɛrɛ ma donc n y'a fɛ ka mun fɔ sadamu b'ale kɛnɛ sababu di an bara to arabu la jɔnya an bara to alukɔ bawo sa subu ye mɔgɔ kolo la le i mara b'a ɲɛ sa sobo ye mɔgɔ kolola mɔgɔ le ɲɛ sa sobo ye mɔgɔ kolola mɔgɔ le ɲɛ mɛn y'a fɛ k'i kɛ a ta di o le kosɔn ne tɛ ale damu na n t'a damu na kayi n kalɔn lo min na n k'a ma n dan na n kan b'ale damu ko ma bawo kun jɔnna n k'a lɔn a ye ko min tiɲɛna an ma donc a bɛ ɲa wele ma an bolo donc n'an k'an kɔ sen an na damu ninnu ma i da ye an di si jan sɔrɔ an kɔ sen o ma o ye kɛla ɲa jɔn ma o fɔlɔ la an na yiriden di an na yiriden mɛn waati b'a se y'o damu i sago la ni bɛnɛ ko tuma sera bɛnɛ damu i sago la ni binbiri ko waati sera binbiri damu i sago la ni tiya ko waati sera tiya damu i sago la n'an wara don an na wa kɔnɔ fɛn dɔ zaban sagba ko waati b'a se i ye sagba damu i sago la wele tɔnɔ y'i kan ni kɔfina waati sera kɔfina damu i sago la wele nafa y'i kan ni kodo waati sera kodonɛfin kodoba i ye kodo wo damu i sago la wele nafa y'i kan donc n'an wara ɲa o ma an na sijanko di to an ma an don na fɛrɛ tɛ siyaya mais n'an k'o to yen ka yɛlɛma don layiri la an na si le dɔya la bawo an ni wulu tɛ banda kelen kɔnɔ an tɛ yɛlɛ kelen dɔn hali minnu fana ye nala wulu fɔla ɲɛ o de tubabu jɔnjɔn a jɔnjɔn wulu tɛ sɔn na damunu su o kɛra alubara ye a la damunu ɲabɔnɛ de bawo an k'a lɔn ko si b'a kɛ fɛn min di a banban fɛn ye damunu suma de di fo ka nin diya namolu ma wɔrɔ mɛ y'an si dɔ yɛlɛ jɔn an yɛlɛ dolu t'a la o le bara ca ma fɛrɛ di o le kosɔn an na mɔgɔ min sɔrɔ si b'a se san bi lolu de kɔrɔ i d'a mɛn ko kɔ bara interdit a ma k'ale man kan ka kɔ damu o kɔ a man kan ka li kɔ damu o kɔ n'a ye sukara di a man kan ka kini damu o kɔ a man kan ka nin damu o kɔ bawo a k'a danna tami da yɔrɔ avant k'a sɔrɔ n si ye sisan bi lolu dɔ donc i b'i danna tami olu dɔ i kɔrɔ waati b'a se i fari sogo d'a baarɔ n'a k'a baarɔ i ye saya dakun de kan wɔdi sika si t'o dɔn wɔrɔ hotep karamɔgɔ vraiment ɲininkali nin ɲɛna Altesse an bɛ karamɔgɔ i bɛ ji min fɔlɔ an bɛna 2 minutes pause kɛ ji min Voilà. ji min karamɔgɔ an ka pause an ka 2 minutes an bɛna 2 minutes pause ta i mɛnna i ye heure kelen kɛ i bɛ kuma la ji min an bɛna minute an ye continue non an ka taa an ye taa ɲininka ale ye ɲininkaliw kɛ d'accord maintenant karamɔgɔ ne bɛ fɛ toujours an ka to kɛnɛya hukumu kɔnɔ maintenant ne bɛ fɛ ka dɔn karamɔgɔ n'i y'a ta k'a lajɛ an fɛ yen nɔ sukoromafɛn dun ka di an bɛ sukoromafɛn dun kojugu misaliya la kafe dɔw bɛ an fɛ yen nɔ kafe nɔnɔji fɔlɔ la ne yɛrɛ tun b'a min mais depuis ne voyagera an seginna Mali la n tɛ se k'a min bilen en fait ni n bɛ fɛ k'a dɔn sukoromafɛn dunba a bɛ mun de lase mɔgɔfin ma sukoromafɛn dunba bɛ mun de lase mɔgɔninfin ma a bɛ bana jumɛn lase i ma i la ɲininkaliw bɛnni kosɛbɛ ɲininkali bɛnni o le kosɔn n na livre nin kɔnɔ n k'a sɛbɛn n ko sukaro ye n dɔ sukaro fana bɛ yen nɔ c'est à dire liko ye yen liko ye yen sukaro ye yen sukaro bɛ yen nɔ n na kuma o kun ye mun di an y'a fɛn fila min damuna b'a kɛ n'a ye sukaro ni kɔgɔ di
o sunkuma y'an bɛɛ fadi dɔ kɔrɔ ma o le kosɔn n'i ma dimina i b'a blessé i b'i jeli o ta k'a la i nɛn kan i da ye sukaronin y'a la kɔgɔnin fana b'a la ça c'est naturel o ye dalimari yɛrɛ kanni na dali le di ka tɛrɛ an yɛrɛ kanni farikolo ma n y'a jɔ ma maintenant o sunkuma mɛn o di o ye sɔrɔna fɛn minnu dɔ o le ye an na yiriden di yiriden duman nu lamadɔ mankoro sukaro y'a la kɔrɔma o ye naturel le di n'i ka kodo ta sukaro y'a la kɔrɔma o ye naturel le di n'i ka jaba ta sukaro dɔ y'a dɔn n'i ka li ta sukaro dɔ y'a dɔn olu bɛɛ ladɛnnen ye naturel le di olu le damu duma an na ka tɛmɛ sukaro donni kan mɛ na dannen tubabulu bolo hali kɔn na a ye sukaro dɔ la nako dɔ farafinna n'o fana nana don mɛn na an na saya fana ni tɛmɛ fan ka sɔrɔ na ka tɛmɛ y'a bɛɛ ladɛnnen ma mɛnna sukaro mɛn ni o ye mun ni mun na sela an ma an na kɛnɛya tama fan fɛ a ye mun ni mun na sela an ma an na mɔya yɛrɛ tama fan fɛ an na t'o dɔn na wele dɔɔni i b'a ma fɛnɛ a ye fɔla jangaro mɛn ma ko cɛnw ni tubabulu k'a ma ko diabète o a bon belebeleba fila mɛn an na jamana kɔnɔ bi o le minnu n'a sɔrɔ na bɔnsɔnɲɔya fɛ c'est-à-dire i ye sɔrɔ a ye nala walima a y'i fa la jankaro o yile fana min na o ye bɔnsɔnɲɔya sira de ani minnu n'a sɔrɔ na damunu suman dɔ fɛ groupe ba fila wele groupe ba fila mɛn ni mutu hinɛ ɲuman de jama ka siya voilà e b'a ma fɛnɛ ne mɛ dandali la mɔgɔ min nana an fɛ jabɛti yalu la mɔgɔ min n'a fɔla ko jabɛti tɛ ne nala a tɛ n fala a tɛ n bɔnsɔn foyi la ko mɛ k'a bara ne mina wele jama ka siya ka tami minnu y'a fɔla k'a tɛ ne nala walima a tɛ n fala maintenant mun y'o lase an ma n na ɲininkali wulu kɔnɔ molu yɛrɛ basé la ko saba le kan a fɔlɔma mɛn ni b'a mɛn ma ɲininka ko i la zi min mansiya Coca-Cola Fanta zi commando tan liul mada e ko ne wo min na ko n tɛ wasala o dɔn o da lase mɔgɔ ma puisque saccharose quantité min wɔrɔ ça dépasse les 0,5%, ça dépasse ça donc o dɔn b'a tami fɛn fɛn dɔ diabète jangaro di i b'a to consommer la diabète jangaro di mina wɔrɔ n na ɲininkali b'a kɛ pourtant al di zi wulu ko fɔ k'ale y'o min na walima a d'a fɔ ko sukara dɔ mɛn k'ale y'o min na dulu yɛrɛ d'a fɔ ko sukara dɔ nin k'ale d'o mun ta k'o c'a da après ka ji min a kan o dɔ i b'o min a la problème fɔlɔma ye mɛn ni mun a dina kana se nubain c'est nubain qu'on appelle en français pancréas puisque pancréas wele sinɛ timin ko kunna timin de insuline de wele sini wo kunna ya une partie wo yoron dole no wele sini wo kunna maintenant ni ka sukara ma fin damu ba kɛ a dina kana pancréas wala sunu a b'a la sunu a ka kan ka sukara jate mɛn nawa jeli dɔ o di tɛmɛ ale ɲinama o b'a tɛmɛ a ɲinama finalement diabète b'i minɛ diabète b'i minɛ o b'a to jeli arrosé la ka to arrosé la kɔrɔkuru min fana ye tɛmɛ de ka to a sɛnsɛnna o fana di problème sɔrɔ o le kosɔn diabète jankaro la kɔlɔnsan mɔlu bolo alu k'a fɔ a ma ko kɔrɔkuru jankaro le mais ka wa ye kɔlaja kɔrɔkuru jankaro tɛ nuben jankaro la fɔtɔ min ma ko pancréas c'est une maladie de pancréas donc n'a ko mina ɲa o ma o le natɔ sera fari fan bɛɛ ma maintenant n'a sera fari fan bɛɛ ma sukaro baba donna fari dɔ an mun ni mun kɛla hali gɛrɛ la kɔlɔsi diabète ye mɔgɔ la avant que la diabète ye découvrir i d'a kan mɛn ko muɲɛ le tɛrɛ to la donna n bolo dɔ sɔrɔ o ni baba le a di to donna n bolo dɔ a di to donna n sen dɔ ka to dɔ ka to muɲɛ donna n fari bɛɛ dɔ a ye mun kan o di n'a m'a mɛn ye fari kɔrɔ a y'o le tɛ kan o di n'a m'a mɛn ye jeli dɔ a y'o le tɛ kan o di n'a m'a mɛn ye bu dɔ a y'o le tɛ kan o di o le kosɔn i y'a mɛn ko ni da bɔra diabète tɔ ma diabète jima tɔ ma k'a tɛ danda la bawo a y'a sɔrɔ n'ale likɔ bara mana mɛn ye fari la n'a de ɲɔgɔn min na likɔ bara ba wulu jambona ka wulu damu k'o ban donc da b'a bɔ i ma a dandanya tɛ yen f'u ye na système wɛrɛ le de mɛn de se kɛla sababu ni k'a basi o la n'an kalɔ balawu mɛn ye sukara fɛ an di an ma bɔ a la hali n'an ma bɔ a la kɛmɛ dɔ kɛmɛ la an di a ma bɛn k'a ye k'a to yen c'est pour cette raison ne la limi de ka siya ka tɛmɛ sukara kan i b'an ye sukara damuna ɲɛwa taama rɔ bawo n'i ye wara mɔlu bara bon tana t'i la
ni wara mol baratana tila e kondisi la tana fana kono bana bawo iri se ko dol kedi gerenye mentono tika wara men na fadi si me iri se wulu kala i gerenye wole ko son sukara damu anka kan kam mabala ka e katui nan sira wakala adi teman na sima ya bambana kabanka kul lase ama men tono yanka ora ali la conséquence dolori ala conséquence flana yemundi ay kala sababu di kamo hankili doya sukaro damu ye kala sababu di kamo hankili doya puisque ibale damu yinu fa ka brata mvendo ayele la kunkolo lela na yele la kunkolo la freke dina finalement eda ya tila motre sila menya yela folo atesolo nya yela oko ado freke la sama wole kusɔn hankilima lu tɛ sɔnna ale damuna ɲasima bon fɔlɔ alikɛtɔla manɛna alu nada sukaro kisɛ de min ye kɛla kartɔn kɔnɔ o de bon kartɔn kɔnɔ ta wo fana damu duma na ka tɛmɛ don mɛn nani kɔn na bi bon donc ɔrɔ tubabulu y'a manɛna ɲa wele ma quoi ni arabulu bɛlɛ y'a manɛna ɲa wele ma c'est à dire i b'a manɛn kana fɛnɛ do di an b'a b'an yɛrɛ dana tɛmɛn'o rɔ min ka kan k'an jamuran k'an mako sa ali din'o do o kɔfɛ no nada an bɛɛ di problème sɔrɔ mais an tɛ se ɲala kɔ bawo mun na a bara kɛ an fadi di an yɛrɛ kan talo la daɲa olu bara bɔ an kɔnɔ n'o dun bɔra an kɔnɔ i kɔrɔ an ɲɛ kɛla jɔn de di finalement wole freke an kan an na balo suman ko do voilà wole jɔn ma o tɛ karamɔgɔ ba jara ye ni ɲininkali jara ye karamɔgɔ jalo i bɛ hakɛ to mara ɲininkali fila kun bɛ n bolo tuguni fɛn fila bɛ yen nɔ o bɛ k'an kɔnɔ gan an ka mɔgɔkɔrɔbaw an mamamusow an y'a ye k'a fɔ olu kun tɛ dɔgɔtɔrɔso dɔn mais a kun ka c'est rare i kun b'a ye k'a fɔ ko muso tora jiginni sira fɛ muso kɛlɛ la mais an b'a ye k'a fɔ sisan nɔ an balaka caman bɛ yen nɔ caman bɛ to fo césarienne bɛ kɛ mais olu dun kun wagati la olu kun tɛ césarienne kɛ olu kun tɛ césarienne dɔn mais olu kun muso kun kɛ man di muso kɛlɛ la mais bi bi in na césarienne bɛ caya muso caman bɛ to dɔgɔtɔrɔso ma ca yɔrɔ min na muso caman bɛ to muso kɛlɛ la an bɛ fɛ k'a dɔn mun de bɛ na ni bange degun yɛrɛ ye a bɛ dumuni de b'a kɛ wa walima kɛwale jumɛn de b'a to n'a bɛ muso sɔrɔ. Voilà, o bara bɛn ka ca di tubabulu jeune b'ale farafin hankili kan c'est-à-dire ils ont mis un système en place ali n'o kan kɛ y'a dɔ le ladan na dunya dɔ farafin kama farafin yɛrɛ kan tɛ mɛn kalama ka ban ka lakɛlɛkɛden ladan ka olu bila an kan an yɛrɛ kanin dɔ olu yɛrɛ fana m'a lɔn n'ale nani alubaden kɛlɛ di ale o problème de y'an kan maintenant ni k'a ma fɛnɛ bolo tɛ mɛn nin ye kɛla nin diinɛ dɔ mani école la bolo tɛ wulu tɛ dɔgɔrɛ di wole nala ka na an namuso la gidi le fanka dɔya ani ka kɛ sababu di den ka kan ka na sila min fɛ nama min ka kan ka produit yen dɔ ka nama o fana dɔya k'o tɛ deuxièmement filanan ye min di ni muso ka kɔnɔ ta a b'a dɔgɔtɔrɔso la a di basikisɛ dɔ ye a di t'o dilan muso ma ko faf ten kɔlɔ wulɛman t'ale couleur rouge le maintenant o min ye o di a di ka muso lu ma i dalu ka mɛn ko vitamine ni baloren ko ja ka mɔgɔ min na manque de vitamine k'ale ye wele basi la mais fafo ye mun kɛla a ye nala den de la kunbayala voilà a ye nala den de la kunbayala muso fari dɔ a den de la kunbayala maintenant a b'a den na kunbaya a la action filanan ye mun di den ka kan kana sila min fɛ a d'o dɔgɔya donc n'a k'o dɔgɔya den wolo waati b'a se sila tɛ den bolo den di a ma kɛlɛ k'a ma kɛlɛ a de fɔ ko fɔ k'a dɔ boso ko ka den ta ko n'a ma dɔ boso ka den ta k'a tɛna se la sɔrɔ n'a yɛrɛ ye k'a sɔrɔ den b'a kunbaya muso kɔnɔ tɔnɔ si tɛ o la hali ni den kɛra o mi bolo kɔɲinɛ walima a kɛra o mi sirankisɛ n'a barakanɛ fadi y'a la a fanka y'a la ni y'a dɔn a la énergie dafanɛ après ban a b'a kɛ bonya min kɛra a b'a sɔrɔ tuma min na a de bonya o kɛ dugukolo kan mais ni le k'a to i den ye kunbaya i fadi dɔ muso b'a kɔnɔɲɛ kelen kɔnɔɲɛ fila kɛ o dɔ i d'a ye a den sɔrɔ yɔrɔ walima a den lajɔ o bara se a tɛ se kɔnɔbɛrɛ ta la kɔ hali n'a dɔn ka kɔnɔbɛrɛ ta n'a ma makara a kun de to a la donc système ne ka farafin dɔgɔya système ne ka dɔ bɔ farafin na mais an na mɔgɔ min yɛrɛ y'a k'a firalu d'a ma olu yɛrɛ m'a lɔn n'ale ye problème lase a ma mais fo ka s'a ɲɛfɔla la ɲɛ n'a ma ɲɛfɔ a problème ye wara la de donc an na muso min tun ma dɔgɔtɔrɔso lɔn o de alu ma foyi lɔn i d'a ye
muso b'a kɔnɔ ta yiri minnu nafa y'a kan olu dila dan k'a d'a ma a b'a olu ta i di namuso dolu ye a di a la kɔnɔmaya ma dɔɔni a ye baara kɛ la na livre sɛbɛtɔ la n bolo n'a ye la lutte contre la mortalité infantile di n bɔra muso dɔ baro village dɔ la muso ko kun ɲɛ ko ale k'a den 3 sɔrɔ sɛnɛdɔta sira la c'est-à-dire a kɔnɔma a bɛra kɔnɔ ta kɔnɔ karo kɔnɔntɔn bɛra dafa den sɔrɔ waati bɛra se o bɛɛ dɔn a ye tibili kɛla kaba ka suman ta k'a taama sen ma ka wa ma lɔ a kɛla sɛnɛ rɔ ale la sɛnɛdɔta sira o a ka den sɔrɔ a kelen a banda ka den barajuru tɛ ka den dɔ bɛn ka fani ala finsi ka den mɔrɔmɔrɔ k'a la suman kan ka suman malo a kɛla sɛnɛ rɔ kaban k'i kɔse kana luma k'a ko kaba k'a kɛ o foyi ma kɛ mɛ bi an muso jɔn se t'o la an muso jɔn se t'o la mɛ o tun ye fira minnu kan o ye yirije bulu gbɛnfida tabafida ale tun ye fidakun wuli kan a tun ye fidakun wuli kan ani jɛgbɛlen a bɛ fɔ min ma ko taɲɔ yiri ale tun ye wuli min n'a la kɔnɔmaya kɔnɔ o muso ye den min sɔrɔ a ye den wolo fo den 16 den 16 a bɛɛ balolen ale yɛrɛ kan fana balolen a sen m'a dimi a bolo m'a dimi donc o y'a yɛrɛ k'an na ko tiɲɛ y'an ta wuli dɔ mɛ kankɛya système don bɛ nani nin wole bɛra kɛ sababu di ka césarienne siya an bara n y'a bɛɛ ladɛnɛ ma wole kosɔn ne la école fɔlɔ la k'a ban n bolo ma tela suɲɛ kelen pele a tɔlu sira n tun ma sɔn dɔw wali ko ni n ma sɔn ko fana kan gbɛn bon alu sera n na bolo ma te o kɛra n na mɛ a tilara ka n bolo la fa k'a la fa k'a funu dɛn bon mun na baw n su tɛ a man kan ka kɛ n na o don an na césarienne cause bɛɛ bɔla yɔrɔ min na n da sena yɔrɔ dɔ le mani dɔ wɛrɛ fana bɛ yen min bɛ se ka la kan mɛ komi bɔlɔlɔkan baro le an bɛ se k'o lajɔ yen ka tila ka ɲininkali gbɛrɛ fana ta k'o jiri ani jɔ karamɔgɔ ba ni jɔ a tɔgɔ bɔra kɔnɔ maramafɛn ɲininkali dɔ b'i bolo après an bɛna di mɛ yan'o cɛ karamɔgɔ mun bɛ fɛ k'i ɲininka anw fɛ yen nɔ denmisɛnnin karamɔgɔ Kuruji a fɔ a tɛ kelen ni ne ma an m'o ta an ye wele ka dɛsɛ o an ye wele e bɛ kɛ téléphone kɛrɛfɛ o ok n bɛna ni question poser après i b'i ka question sinon hali tɛ se kuma di e ma e kun tɛ yan karamɔgɔ min ɲininka anw fɛ yen denmisɛnnin saya a denmisɛnnin saya ka ca anw fɛ yen mun de bɛ na ni denmisɛnnin saya ye mun de bɛ na ni denmisɛnnin saya ye denmisɛnnin saya ka ca anw fɛ yen kojugu kosɛbɛ wala e la ɲininkali o fana gbɛni ɲininkali o gbɛni ne la livre o sɛbɛtɔ la n bolo n yɛrɛ kan ka expérience le kɛ n ka san 10 de kɛ n ya expérience kan k'a kɛ bon n sera ka muso min na lɔ la ka di min ma danda so la min ma laptani a tora n na basi kɔnɔ han ka den wolo o kɛra muso 30 ni muso 8 muso 30 ni muso 8 ni a bɛɛ ka den wolo a bɛɛ den balora a bɛɛ yɛrɛ ka nin balora han sini alu fen den ma sa fɔlɔ de 2018 jusqu'à maintenant là a fin den ma sa a fin yɛrɛ ma sa u bɛɛ bɛ balo la mais kɔn in na denmisɛnnin saya ka ca mun ye denmisɛnnin saya lase an ma voilà denmisɛnnin saya kun tɛ dɔ wɛrɛ de a bɛɛ ye an na système même ma yɛlɛmanɛ dandali kaman kɔnɔ i t'a mɛn fewu ko tubabulu ye dandali campagne na alubara ye fɔlɔ tubabulu na san an bara yan alula basilu tun ye dɔ gbɛla todilu ni basal le la voilà basal le tere ma fɛnɛ na ka pikiri kɛ o la walima ka lo opéré ka lo kɔnɔ kara ani todilu mais bi alubara farafin de bila wo nɔ rɔ bon i y'a jitɛ lɔnna yɔrɔ min ma banabaatɔ kɛni ka laptani fa mais alu di b'an kan na k'alu bara na vaccination na vaccination o fana b'a kɛ i di wa ye o tele 3 tele 4 minnu vacciner ni i da bɛɛ ta fana ni ka wari laptani ko alu man kɛnɛ i b'a docteur lu ma ɲininka i da lu k'a mɛn ko non ko i da sɔrɔ ko vaccin nɔ jankaro le tɛrɛnna dinɛ fari dɔ donc ko a bara jankaro lawuli basi ma jankaro danda fo ka jankaro lawuli bon wole siyama ye nala kɛra den saya de wole den saya bara siya an bara yan
an de b'an kota k'o la ala kun k'a sɔrɔ ala ko tɛ a den saya li mun ko ye mɔ ko le ye an na système de ma falen an na système min ma falen ni o de o le bɛra kɛ kun di kana den saya saya an na jamana kɔnɔ n y'a bɛɛ ladɛnnen ma mɛ n'an kɔni y'a kan an bɛɛ sew n'an k'an kɔsɛn an yɛrɛ ma an na den saya nin bɛɛ na nɔgɔya tubabuw ye basi dɔ ladanna a problème tɛ wuli mɔ la fo 5 à 10 ans 20 ans bon o siyaman de bɛra kɛ an na mɔlu la o mɛ nin kɛ n'an na o de an ni mun de ka kan fo an ya se ko dɔ fɔla an na mɔlu ye a dise baarala mɛn na ka wodo b'a bɔ alu fari dɔ wodo le ye wadɔ sɔmɔ de an na mɔlu an bɛɛ y'an dɔ ja wadɔ sɔmɔ lili a fada a fida an ya t'o kɔnsɔmɛ la a laban mɛn bɛra kɛ an fari dɔ sewul de fɔ a ka ban fari dɔ an na production ye kɛ an ɲɛkɔrɔ ma min ka fisa an ma o le o de jɔn in ma. Karamɔgɔ, il faut le nom. Ok, Amanta. Oui. Amanta, il est à nous. Voilà, Ok. Merci beaucoup, Kramo. Kramo, côté bas, vraiment, il a fait la famille sur là. Mais question kelen pe le ne bolo mais a réponse mɛ ne bolo comme ne ka kalan kɛ tubabukanw de la donc n bɛna ɲɛfɔ i ye a tubabu lɔnni o kɔnɔ contradiction fila le bɛ yan tubabu kalan nɔ n na kalan kɛla ko kɛ n'i ka dɔmuni kɛ karo kɔrɔ i ye 2500 calories i y'ole i fadi y'ole encaissé la comme vitamine i fadi la mais qu'il a musoko kelen qui be 1300 calories per o de ko 1300 calories donc au science il dit c'est que musoko ba ama ben fadi ma ne ka o calcul lo puisque a chaman bola la mais science do fana ko fana o science kelen atubabu lonu ko no fana ko kɛla muso koba ko il a stress dɔ y'a la le Allo e b'i kɔse ɲininkali ma réseau tumura tɛ quoi e b'i kɔse ɲininkali ma ok merci comme k'a fɔ ɲaamɛ kan ko ne ka kalan kɛ tubabu kalan nɔ la science fila mɛ n ka kalan mɛ contradiction aro quoi mais a contradiction min ne y'o expliquer la ɲɛ comme alu ka an ta lɔnni ne kalan kɛ kama fana an ta lɔnni o n'o le fana o le fana a sababa de n'o fana lɔn bi fana quoi vraiment o kɔnɔba fili o ne la science kɔnɔ ne ka mɛn kalan kɛ ko kɛlamɔ i la karo kelen vitamine i b'a dɔn ni fɛn mɛn support mɛn kɛ i fadi ye fɛn mɛn vitamine mɛn économiser la ko le 2500 calories o 2500 calories ko kɛlamɔ la muso kelen il dit 1300 calories a tɔ de tu fadi la 1300 a tɔ de tu fadi la 1200 c'est que ne la lɔnni bolo ma yɔrɔ n'a calcul bolo ma musoko ba o ma ɲi kɛ mais a science wɛrɛ fana fɔ la ko ni kɛ ka musoko kɛ waati bɛɛ waati ko kɛ o t'a ni lafiya kɛ o sawani ne waati bɛɛ kɛ o stress t'a na la a tɛ mɔni laba kɛ a la kɔkɔrɔya tɛ se a ma quoi jankaro dɔ fana o t'a sɔrɔ donc ne y'a fɛ ka ɲɛfɔli dɔ kɛ o kan fana n'a tɛ kɛ basi o tɛ pas o tɛ voilà i la ɲininkali gbɛnni ɲininkali sanima tubabu nɔ calorie 2500 calories min fɔla o de par mois ani an ya perdu la mɛn na 1300 calories bon tendance o ye varié la bale calories u ye sɔrɔ na fɛn minnu dɔ an farafin tɛ se la wele sɔrɔ na damuni bolo ma c'est à dire an fa fɔ an bani wele dɔ yan damuni bolo ma bawo calorie bonba u ye sɔrɔ na yiriden minnu dɔ an yɛrɛ kan na sɛnɛkɛ yiriden n'an na wadɔ yiriden an tɛ wulu fɛ a ye sɔrɔ na banakun min don an na tolaka wulu a n'an na ɲɔlaka wulu an mako tɛ wulula yan nɔ calorie wulu ye sɔrɔ na wele dɔ maintenant ni k'an na balo ma fɛnɛ bi bin dɔ farafin na karo kelen damunu tubabu la damunu suman kirikira wula nali kɔrɔ an ya calorie min sɔrɔ na ala tɛ 1800 calories bɔla en vrai dire c'est terre à terre o ye bɛɛ dɔ ko le di quoi
o visite ou de gbera ko le wula appareil ou bien bolo quoi. Maintenant mo perdi 1300 calories là a rapport ke dia keleno kuma o fana ye ɲado ma n bɛ se sɔnna ma ɲado ma n tɛ se sɔnna ma kun jɔn de la musoko ye ɲalɔnko le di a ye kɛla ɲalɔn de kɔnɔ ni musoko ma kɛ ɲalɔn kɔnɔ i d'a ye ile bɛ se musoko kɛla sɔgɔma tele dɔ wura la su fɛ mais i ma wasa toujours i ni b'a ka musoko kɛ mɔɔ dɔ ye min y'a kɛla ɲalɔn na i de b'a ye su kɔrɔ a b'a musoko kɛ suɲɛ kelen pe a di wasa a muso di wasa a di fa toujours a farikolo don mako in mɛn na a bara o sɔrɔ donc o de ye ten de mais farafin lɔnni ka mɛn fɔ kɛnimusoya bolo ma farafin lɔnni ka mɛn fɔ lɔkun kɔrɔ an ka kan ka kɛnimusoya kɛ ka dan suɲɛ saba suɲɛ naani an ka kan ka dan wele ma an na kɛnimusoya rɔ bawo mun na a fana tɔnɔ dɔ ye an kan an na kɛndɛya kɔnɔ mais an na kɛndɛya o kɔnɔ an na kɛnimusoya o rɔ perdi ye kɛla kalori mɛn na i di ban kɛnimusoya la kalori o fana ni ka 80% k'o remplacer kɔrɔ i la kɛnimusoya nɔ kalaman kɔrɔ mɔɔ bɛ se k'o kɛ o le kosɔn na mɔ balu minnu ma ko tun ye kɛndɛya la ne ka sijan sɔrɔ olu la kɛnimusoya rɔ a tun y'a préparer la le susu o tɛ préparer la le ni wara an na dun misɛnninw la i da ye muso minnu ye dɔ a ye wuratirila gbayi la danna alu kɛɲɛ wuratirila gbayi wo a bɛ kɛ foni sadi a bɛ kɛ malo bɛrɛ sadi di an man ta a bɛ kɛ ku di a kɔni bɛ kɛ damunu fɛn na k'a do di mɛ kalori ko fan ka ka bon cɛ kan bonasi bolo ma walima muso kan bonasi bolo ma donc ni an ka tendance fila nin ta 2500 calories et 1300 calories mɛn o ye mɔɔ ma sɔrɔ na le ni k'a sɔrɔ a remplacer t'i bolo mais n'a remplacer y'i bolo i bɛ se a kɛla kaba k'a remplacer a tɛ da si la a tɛ tɔɔrɔya las'i ma mais 3 fois par semaine pour le rapport sexuel o le ye farafin lɔnni kɔnɔ o le fana tɔnɔ y'an kan o le ka kan ka kɛ maintenant minnu ko o de ko i b'a to kɛnimusoya kɛla ko a di mɔɔ ni la sewa a di e dusu la sewa o ye spirituellement o ye tun y'ale di o ye kɛla mais a danna tɛmɛni ko tɛ a danna tɛmɛni de jouer la mɔɔ kan k'i jɔn fɔn bawo k'a sɔrɔ n'a se t'i ye o la maa dɔ le wo min mɛ nin ye drogue ta la mɛ nin ye sara ta la duɲɛ mɔgɔ dagbɛ siyama ye sara i ka kan ka damunu min kɛ n'i ma se o kɛla a di déranger a di fa di do mais n'i sera damunu o kɛla a di tɛmɛ i hakili la kala mɔgɔya kɔnɔ mais kɛnimusoya ta tɛ se interdit la ba o ye bɛɛ kunkanko le di mais ni mɔgɔ yɛrɛ ka ni seere i yɛrɛ kɔnɔ gbɛn n'a rɔ kaba kasi i yɛrɛ sinfonyala rɔ k'i organiser i da y'a tɔɔrɔya tɛ s'i ma i muso di wasa ile fana di wasa donc ni se mɛ nɛn fɔla a koɲa kan ale le nin di hotep. D'accord. Karamɔgɔ ba merci beaucoup a diyara n ye. An b'a fɔ mɔgɔ minnu bɛ demande na ne bɛ demande na mais problème ye an ka wagati yɛrɛ tɛmɛna ni mɔgɔ dun yɛlɛla diyagoya a tɛna se ka jigin n'a ma kuma o de kama a bɛ yafa n ma yɛrɛ de ou bien ni mɔgɔ min bɛ se ka u ka question bila commentaire ni fɛnw na d'accord maramafɛn ɲininkali dɔ tun bɛ e bolo i bɛ se k'i ka ɲininkali in kɛ Voilà. Gabi après an ka bi taa bila. Merci beaucoup. Karamɔgɔ Kulji fɔlɔ na kosɛbɛ karamɔgɔ ko mo hali ni an ma se ka ɲɔgɔn lasɔrɔ bi kosɛbɛ an b'a dɔn Kulji k'i sigi da la ani Altesse fila u tɛ fɛ ka kuma fiyewu mais ne tun bɛ fɛ ka ɲininkali kɛ ka bɛn fɛn fila de ma mais n b'a fila bɛɛ d'i ma i b'a fila bɛɛ jaabi siɲɛ kelen a fɔlɔ min ye an ka mɔgɔw bɛ taa tile 10 kɛ misiri kɔnɔ de tinbirinda la tile 10 laban nin u t'o kɛ tinbirinda la u bɛ tile yen nɔ u bɛ si yen nɔ u bɛ su ban ka seli dugu mana jɛ fɛnɛ u bɛ tile ban fɛnɛ n'o ye dɔsari karani ye ka tila tuguni fɛnɛ ka tila ka si yen tuguni fɛnɛ ka tile yen fana ye kelen ka tile kɔngɔ la ani sunɔgɔ b'a la an ka maakɔrɔ minnu b'o kɛ o est a fɔ a tɛ tiɲɛni lase olu ma wa kelen a filanan u bɛ dumuni min dun yen nɔ olu bɛ dumuni min dun kangaliba ani tamarolakan ninnu a bɛɛ sukɔrɔmafɛn i bɛ k'olu dun k'i kɔnɔ faga tila k'i da yɔrɔnin kelen fɛnɛ o bɛ tiɲɛni mana se mɔgɔ ma de o de n ka ɲininkali ye quoi n b'a dɔn n ka ɲininkali faamuna. Voilà.
ɲininkali tɔ kɛlɛ o y'a fila bɛɛ ye. Maramafɛn o kun y'a fila bɛɛ ye nɔ. Maramafɛn i ka réseau de maɲi o ye jumɛn? Voilà, ka réseau karamɔgɔ y'a fila bɛɛ de o ye ɲininkali fila bɛɛ la réseau maɲi. tamaro minnu bɛ ka dun mɔgɔw bolo suntigɛ la ani fɛnkɛ quoi. Wa o y'a fila bɛɛ de. Réseau et la réseau maɲi ba. Non aw ko bɛ ne la n ko o y'a fila bɛɛ de ye quoi. Tamaro min bɛ dun suntigɛ la ni tantɔ kɔngɔba muɲulen kɔfɛ ka taa tamoroba ni jiba min ani sukoromafɛnw ani tile tan laban o de ɲininkali fila ye quoi. N y'a faamu sisan bon e k'a dɔn an bɛɛ tun ye ko nin kɔnɔ quoi, an bɛɛ tun ye naamu nin kɔnɔ. Furefin min ye ne bolo e la furefin o ɲɔgɔn ye ne bolo e dun bɔra b'i fa jamana kɔnɔ ka na ne fa bara. Furefin min ye ne bolo a su ye ne bolo hali ni ele y'a fɛ i la furefin wo ye san fuile ye kuma le fo i la furefin kan mɛ d'a diya ne la mɔlu ɲɛ yeba ye kuma fɔ ne ta furefin kan mɛ ni o goya ne la mɔlu ɲɛ a kun bɛɛlen ni e b'a ye tamaro matɔ da na mɔlu bolo k'a matɔ an na yirifin tɛ an barafin tɛ ale bɛɛ bɔra arabu la le arabu don y'a fɛ la tamaro ye san tamaro kudunen kelen walima tamaro kudunen 30 damu mɔɔ bolo yɔrɔ kelen ani ana mankuron ni o kudu kelen nin ye tɔnɔ mɛn na se la farikolo ma tamaro kudu 50 t'o la se farikolo ma ɲasile ma kɔni alu ko le ko barayi barayi don kɔrɔ tɛ dɔ wɛrɛ di tɔnɔ kɔ tamaro kudu kelen damu ani mankuron kudu kelen damu fadi ye nafa sɔrɔ na ɲuman na a fila do o ye bɛɛ la ko le di quoi fadi ye nafa sɔrɔ na ɲuman na a fila do bɛɛ la dɛnɛ k'a lɔ ko fadi ye nafa mɛn sɔrɔ na mankuron kudu kelen damu na ko o tɔnɔ ka bon tamaro kudu 50 damu de mais k'a la namolo hakili ɲama k'i b'o kɛ k'i di barayi sɔrɔ an man tɛ k'i da kɛtɛ do bɛrɛ tɛ tɔnɔ le ko ye mais fɔlɔ tun ye wele fɔ k'an ta balo goya an ɲɛ k'an ladon olu t'a kan o le kosɔn ni k'ala kɔlɔsi hali tamaro ni li sarcose quantité min ye tamaro dɔ o tɛ li do o le kosɔn ale consommé siɛman b'a kalima ale diabète ni faiblesse sexuelle lasela mɔɔ ma ka tɛmɛ duɲafɛn tɔlu kan wɔrɔ n'o bɔra yen ale ye gɛrɛla kensu min kɛla wari tele k'a damina tele 21 ma k'a bila tele 30 la o gɛrɛla kensu o ta ni nbenbali le fɛ mais gɛrɛla kensu o tun ye kɛla Congo le kɔnɔ an na mɔɔbalu bolo a b'a kɛ Congo kɔnɔ a kɛtɔ recherche dɔ le kan a kɛtɔ training dɔ le kan ka ko dɔ ɲaɲini k'o lɔn ka n'o fɔ mirindi ɲɛ walima k'o science découvrir ka n'o fɔ mirindi ɲɛ wɔrɔ a tɛ kɛla yen ten k'an y'an bɔ mɔlu dɔ ten simplement ou bien k'a to sunɔ ma k'a to kɔnkɔlasi ma k'a to nin ma ayi a kɛtɔ kun dɔ le la i ni ko dɔ ye bɔ k'o fɔ jama ɲɛ même tɔnɔ de se population ma mais bi alu bɛra ɲinɛ o bɛɛ kɔ k'a bɛɛ kɛ barayi ko di bon barayi min kɔ ale ye min hinɛ a ye min a yɔrɔ jon dɔ a b'a kɛ yɔrɔ min na k'an k'o fɔ an ɲɛ de an ka kan k'o ye fana ni n'an sera ka y'an de se ka don a la mais n'an ma barayi nin ye an tɛ barayi nin fɛ de wɔrɔ la kinsuni na ni y'a mɛn an na mɔbalu bolo ale le ye ten ko tɛ. D'accord, merci beaucoup karamɔgɔ nin diyara n ye. Ok, Dabi i bɛna i ka ɲininkali kelen kɛ pour que an ka karamɔgɔ labila o mɛnna n bolo. Aw fɔlen don k'aw kuruci ko Dankari ka jɔkuruki ka ban ka tɔn kuruji an aw bɛɛ fɔ an ka kɔmɔ. I bɛ dɔ fara i mankan kan quoi an b'aw bɛɛ fɔ an ka karamɔgɔba Kɔtɛba an b'i fɔ i ka jaabili sɛbɛnw la a bɛ hakili di mɔgɔ ma a bɛ mɔgɔ kɛnɛya wala ne ka ɲininkali fitinin min bɛ ne bolo o kun ye an ka mɔgɔw mirindi caman bɛ yen nɔ k'a ta o san 50 ma ka yɛlɛ i b'a sɔrɔ kunbere kuru dimi dɔw ko senkuruba dimi donc o b'a caman de la fo ka se fasa dimi tɔw la ma donc ne bɛ se ka fitinin fɔ o kan k'a ka kuma surunya n donna retard la n y'a ka baro bɛɛ lajɛlen lamɛn a diyara n ye kosɛbɛ
an b'i fo k'i bolo kɔrɔta k'i kulunci. Voilà, n'i y'a ma fɛnɛ bi senkurubadimi kɛnɛ de ka an na mɔgɔ siyaman minɛ k'an na mɔgɔ siyaman sɛgɛn. Cɛlakali dɔn musolakali dɔn mɛ muso le t'a ka siya ka tɛmɛ cɛlakaliw kan mɛ senkurudimi min ye nin ale kun ka siya a kun fɔlɔma ye min ni dandali kama kɔnɔ dans le domaine du traitement a kɛra médecine moderne ye o a kɛra médecine africaine ye o a fɔnen de ko basi kunaman bɛ ni mɔgɔ kɔnɔ ka tɛmɛ i jeli kan basi kunaman a bɛ ni mɔgɔ kɔnɔ ka tɛmɛ i jeli kan o kɔrɔ ye mun ni i ye basi kunaman dun o duma i la ka basi kunaman kɛ pikiri di k'a k'i la bon basi kunaman min kɛra pikiri di o de k'a labori fasa fɛ wole ye nala na mɔgɔ siyaman senkurubadimi sabu ye bawo mun na basi min ye kɛra pikiri a fanba bɛɛ kunani jala de komi benzantine retarpin hexanseline olu fanba bɛɛ lajɛlen kunaman de i t'a lɔn k'a kunaman f'i y'a ti k'a nɛ a layi nɛ kan i t'a lɔn kunaya min b'a la wɔrɔ o min ye wodi o min kɛtɔ wodi o ye tɛmɛna nama fasa ye borila nama min dɔ a bɛ wele min a bɛ o ja n'a ko min k'o ja an man ta a b'a tɔkisike o bɛ n'i si kunberenkuru la walima kololatun yɔrɔ la n'a y'a sigi yen a bɛ kololatun yɔrɔ dɛndɛ wara finalement sanji b'a se san 50 san 60 walima san 40 senkurubadimi bɛ i minɛ wɔrɔ o bɛ na kɛ fereke de a filanan ye mun di namusolu ta bana dɔ bɛ musolu minɛ la a bɛ fɔ a ma ko bilili tubabuw k'a ma ko la frigidité féminine a b'a kɛ muso min na ale tɛ damu sɔrɔ n'a kɛ ni musoya la i ye muso wele la ale bɛ se ka karo 3 karo 4 san 1 san 2 san 3 kɛ a ma kɛ ni musoya kɛ a bɛ tila k'a yɛrɛ ma tɔgɔ o la ko ne bɛ se ka san kɛ ko n ma kɛ ni musoya kɛ k'a tɛ n tɔɔrɔ la mɛ na jankaro min b'a la o de wele in nama bɛ ji sen na ka na gbɛlɛnkudu minɛ n'a ye gbɛlɛnkudu minɛ a b'a lafa senkurubadimi d'a minɛ wala ale kan ka kɛ ni musoya min kɛ min de a dɛmɛ ale banni o ma ba a t'a di a sɔrɔ na mɛ ale ma lɔn fana n'a de problème wɛrɛ la s'a ma donc cause min de b'a la mɛ nin ye an na mɔlu sɛla bi n'a ma lɔn a tɛ se ka ɲɛfɔ n'a kɔni lɔnda n'a ɲɛfɔra a siyaman na mɔgɔ caman bɛ se ka variation dɔn a yɛrɛ kan na ko la ka tɛmɛ bɛɛ la dɛnɛ ma min ka fisa o de ye hotep karamɔgɔba i fɔlen don hali bi mɔgɔ minnu bɛ duguma an bɛ yafa deli ka fɛn de quoi i b'a dɔn mɔgɔ caman bɛ demande na en fait an tɛna se k'a fɔ ko an bɛna question ninnu bɛɛ fɛngɛ quoi heure 2 mɔgɔ bɛ kuma la a ma nɔgɔn hali conférence la o ma nɔgɔn karamɔgɔ vraiment an bɛ ɲininkali laban min bolo ɲininkali tɛ i ka i b'i sɔrɔ cogo ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna ani i bɛ dandali kɛ cogo min na ani na jɛkulu b'i bolo i bɛ se ka olu sɔrɔ cogo fana ɲɛfɔ mɔgɔw ɲɛna pour que ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i sɔrɔ ou ni mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka i lasɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ fɛ ka banabaatɔ minnu bɛ fɛ k'i lasɔrɔ ani mɔgɔ minnu bɛ fɛ k'i wele mɔgɔ wɛrɛw la n'a sɔrɔ i bɛ se ka olu fɛngɛw di. O diyara n ye n tɔ Koteban Kamara n sɔrɔ ni Nora Soba le Nora Soba o ye Siri mara le dɔ voilà ale ye Siri mara le dɔ a ye mirindi min kɔnɔ a fɔtɔ olu ma ko Kolonkalan mara dɔ n sɔrɔ ni yen dɔ le ale ye sous-préfecture belebele le ye n fakɛ o tɔ ko maître Ousmane Jɔlandi Kamara ale ye ministre le di an sini a balona a bɛ n fɛ kan n b'a fɛ kan yan an b'ale yɛrɛ kan na so le kɔnɔ kan yan n bamuso o tɔ ko Fanta Denbaɲuma Kuruma o ye bɔla basan dɔ le ale faso le tɔ ko Yara o ye basan dɔ so dɔ le di min ye Amana dɔ avant que n ɲɛ sɔrɔ ko tɛban ko kuma le fɔlɔ fɔra jɛni ɲɛ sɔrɔ puisque n na ko kɛra lafɔ le di o kɔrɔ ye le mɔgɔ le ka prévoyance kɛ n na ko kan cɛ o tɔ tun ye ko n fa Solomani Tolokoden Tarawele ten tɛ ale bɛra sa o le ye Sibora a nana ka na Sibo ɲɛfɔ n fakɛ ɲɛ a tilanin kɔ Sibo ɲɛfɔla a kɔ don to la k'a fɔ n fakɛ ma ko a kɔni ko tɛban de ko den nin n'a kunbayara k'a b'a bonya ɲɛsin ma k'a bɛna ko tɛban tɔ la a tɔ kan hali b'a tɔ la ɲa min ma o le kosɔn n y'a fɔla mɔli ye ko n na ko tɛban tɔ ka kɔrɔ Mamudu tɔgɔ ye quoi bawo ale fɔra de sani n ɲɛ sɔrɔ bon
sɔrɔ ne a ka saraka minnu fɔ n fakɛ ni n bamuso ye u bɛɛ ka taa bɔ a bɛɛ k'a kɛ ka bɔ yen n ye dugumakaran daminɛ nɔrɔsoba yen nɔ morikaran t'a la ka tila ka na kankan ka don morikaran ta kelen la dugumakaran n karamɔgɔ fɔlɔ min kan karan nɔrɔsoba yen nɔ dugumakaran na o tɔ tora ko Lansana Sise n nana don min fɛ morikaran na kankan yan o tɔ tun ye ko Usumani Tunkara an tora morikaran na yen de ka yɛlɛma k'a kɛ madrasa de o denkɛ dɔ bɔra Mali la o tɔ ko Layi Tunkara o nana an ka yɛlɛma madrasa o dɔkɛ gbɛrɛ nana ko Alasani Fama Tunkara o ka an na yɛlɛma madrasa gbɛrɛ la so kɔnɔ kankan o tɔ ko Darul Hadis Layi Sidafa min ye kankan ye o la madrasa le tun y'o de min tun ye an na directeur de waati o la o le tun ye an karamɔgɔ Jallo o le tun ye an ka karan kɛ an sera 6e année la an selen 6e na ja agrément tun tɛ madrasa nin na an dɔn k'an tɛrɛ ka examen d'entrée en 7e kɛ an la PVM na ka bɔ Conakry o le kɛra n na madrasa ko tiɲɛ di n k'a yɛlɛma école o n wɔriw daminɛ école primaire Kanimba Nɔrasoba n k'o daminɛ école primaire 4e année o le kɛra ne la première année de école la école Kanimba n ka karan daminɛ yen de ka n ka san kelen o kɛ après n yɛlɛmana kankan ka na Sunjata 1 ka 5e 6e kɛ yen ka na Samori Alimami Samori ka 7e ni lycée lu bɛɛ kɛ yen nɔ n ye volet da science mathématique n donna université la j'ai eu maths physique wo an ka une année kɛ o kɔfɛ ka n orienté ka na physique la n ka san 4 kɛ o ka n banda karan na 2010 mɛ na n ka Altesse, problème bɛ ne de fɛ ou bien problème b'ale de fɛ? Parce que ne Non, problème bɛ karamɔgɔ de fɛ. D'accord. Ok. Bɛɛ a ka réseau tara. Parce que a réseau kun tɛ ka sɔn au début, je sais pas sɔrɔ réseau ko problème nana tuguni. la o le kosɔn souvent n y'a fɔla mɔlu ye n ko n kaɲa mɛni n ko rɔ mɔgɔ siaman tɛ min kan ko daminɛ ne ye mais n na dandali le ka kɔrɔ o bɛɛ de puisque avant que n y'a dɔn morikaran na n tun mamamuso n fa bamuso ani n na bamuso na ani n fakɛ ni olu le tun bɛ minɛ an tun bɛ taa kungo kɔnɔ ka fida dɔlu bɔ ka mɔlu furakɛ wɔrɔ n ka fida bɔyɔrɔ damina n na école karan ni n na madrasa karan ni n na ko karan bɛɛ lajɛlen ye bi n y'a kabe min na dɛkuru siaman bɛ n bolo n na dɛkuru dɔ yen nɔ o tɔ ko fanakara o kɔrɔ le ko faso na minnu kɔma binbin dɛ o y'an benbalu la sila kɔrɔ le de komi kemetiya jibɔnu kɛɲa ani sɔlilu kɛɲa bolilu ladanya o dɛkuru o sini o le kama n na dɛkuru gbɛrɛ bɛ yen a bɛ f'o ma ko dotu o ye sous régional le de Afrique de l'Ouest farafin basi le karan n'a ye o groupe y'an bolo telegram de kan mais ale ye sarala le an bara san 2 kɛ o an ye formation kɛla o formation fɔlɔ kɛra an bolo Bamakɔ filanan kɛra an bolo Laginɛ y'an de ɲina an k'o kɛ o kɛra kan DPS yɛrɛ kan de kɔnɔ bi Laginɛ kunasi yɛrɛ kan bara n ta kan kɛ Laginɛ Haute Guinée mun bɛ dandala kuntiri ka nasi mɔlu kunna o fana dɛkuru o bɛ n'a dɛkuru fana gbɛrɛ bɛ yen o ye sumuso la dɛkuru le don les 9 sorcières mandingues o fana dɛkuru bɛ yen la présidente bɛ Bamakɔ le ale tɔ ko Bɔlɔnka Jami Keta ale ye sumuso ye a ye kosɛbɛ kalan sumusoya rɔ kosɛbɛ o dɛkuru fana bɛ n bolo an n'olu fana ye lakɔgɔli kɛlaw kan an bɛ bɛrɛ fana karan na yɔrɔ min na o fana dɛkuru bɛ yen tiɲɛ bɛ karan na yɔrɔ min na o fana bɛ yen o bɛɛ ye telegram de kan ani jibɔn fana degeda jibɔn fana bɛ karan na yɔrɔ min na o fana dɛkuru bɛ yen nɔ bi ne yɛrɛ kan ni sini bɛ na yɔrɔ min kɔnɔ o le ye nawalida min bolo entreprise o le ye tɔ ko espoir de la vie pour la nation voilà faso nimaya jigi maintenant na dandali yɔrɔ min na bolo Conakry centre la kani kankan centre la kani n bolo sigirin fana ni an ya dotu men fana kɔnɔ o mɔ siama ya bɛrɛ la dandali yɔrɔ fana tɔla na centre o la san dan bɛɛ kɛ kelen di o yɔrɔ saba bɛɛ Bamakɔ so kɔnɔ
kelen ye ɲɔrɔndi sahel dɔ bɔra fana ye bamakɔ fan wɛrɛ dɔn min tɛ bamakɔ yɛrɛ ka ni so kɔnɔ o fana bɛ yen dɔn maintenant kodowari fana ni an na président ye yen dɔ na do to président ye ne o sinima o fana na yɔrɔ tɔ la ni b'a la o la an y'a évolué la n y'a wele ma na baara lu kɔnɔ o ye a kɔnɔkisɛ kunba don de bon n yɛrɛ kɔni bara ka fan livre minnu sɛbɛn ka a daminɛ 90 ma kana se bi ma n bara livre 44 ɲɔgɔn sɛbɛn mais n bara 4 de bila lɔ kɔnɔ fɔlɔ bon a dolu ye olu tɛ lɔ dɔ kafadi kɔ an tɛna olu feere la n bɛ mɔlu le formula la ka olu ta k'o di mɔlu ma puisque lɔni tɔnɔ le labɔ la mais lɔni yɛrɛ tɛ labɔ la wɔrɔ ni ka lɔni yɛrɛ labɔ a tɛ lɔni ɲɛmurandɔ kɔ mais a tɔnɔ i bɛ se k'o labɔ gbelen minnu y'an bolo tubabu minnu k'o dilan tubabu m'o la dan cogo jira farafin na mais an kɔni bɛ gbelen yɛrɛ bila lɔ kɔnɔ an bɛ wari bɔ k'a san wari bɛ dun alu kun an fana bɛ an ma ko la ɲa gbelen na wɔrɔ na kafa dolu yen nɔ olu tɛ kɛnɛ kan kafa di mɛ ni feere bɛɛ ma bɛɛ tɛ se k'o ye n y'a susula de ne ma kamasɔrɔ bundu dɔ le y'a kɔnɔ bɛɛ man kan ka min lɔ ni bɛɛ k'a lɔn maninka don yɔrɔ tɛ yen o kɔ bamanan don yɔrɔ tɛ yen mandinko don yɔrɔ tɛ yen fila don yɔrɔ tɛ yen an bɛ se k'an don livre olu le kɔfɛ ka ko dɔlu kɛ min nafa bɛ na se an na miiri ma wɔrɔ kɔnɔkisɛ kunba don dɔ n'a dɔ fɔ lasurunyani min ye nin di n'a ɲɛfɔli kɔnɔ n bɛ se ka min kɛ ɲininkali jebiri o le ye a diyara n ye ok karamɔgɔ conseil jumɛn b'i bolo ka ɲɛsin kamituw ma ani farafin bɛɛ lajɛlen ma nin wagati in na i bɛ se ka ladilikan jumɛn lase farafindenw ma ani kamituw ni silamɛw ni bɛɛ lajɛlen ma genre Kulji a kun ka kɛ conseil pratique ye nin funteni dontɔla in na mɔgɔw bɛ se ka min fara u boloda la en fait tu es là d'accord karamɔgɔ ani téléphone voilà ani téléphone numéro Kulji i b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna quoi minnu bɛna fɔ k'u bɛ question poser a kun an bɛ tila ka numéro bila nɔ u b'a ka numéro ta donc voilà n bɛ fɛ k'o de fɔ ne kɔni bolo parce que bɛɛ tɛ voilà se ka question di yan voilà Altesse e ka question poser o la an ka numéro ko fɔ n'a sɔrɔ a bɛ se ka numéro di en direct quoi an ka numéro di mɔgɔw ma voilà karamɔgɔ i bɛ se ka ladilikan jumɛn di mɔgɔw ma funteni mɔgɔw kan ka fɛn min kɛ pour que u ka se ka kisi funteni tɔɔrɔ ma ani i ka téléphone numéro mɔgɔ minnu mago b'i la u bɛ se k'i sɛbɛn WhatsApp kan u bɛ message ci ma parce que a bɛɛ tɛna se ka a bɛɛ tɛ se ka fɔ yan ok parce que temps ka dɔgɔ voilà temps ka dɔgɔ o ye tiɲɛ ye maintenant n bɛna ladilikan min fɔlɔ di funtani nin na an y'an dɔ ja a bɛ fɔ yiri min ma ko mankurun ale tɔ ye maninkakan na ko duto a tɔ bɛ bamanankan na duto voilà mankurun o ye jamana gbɛrɛ la kan de mais an na mɔbali tun b'a wele ko duto mais u ye histoire min fana fɔ mankurun n'a kan golofina o tɛ tiɲɛ ye dɛ o tɛ tiɲɛ ye a dati yɛrɛ bɛ yen quoi voilà maintenant mankurun o fida a n'a fada ni an sera wo wuri la waati min na k'a kɛ tarada kɔnɔ termus ka t'o min na waati nin na o tɔnɔ b'an kan kosɛbɛ o bɛ hɛrɛ siyaman lase an ma funtaniko tele nin na voilà mankurun b'o ɲɛ funtaniko tele nin na kosɛbɛ an ka kan ka o kɛ an min ji ye tuma nin na min ka fisa o le y'o di ni mɔgɔ min don m'o sɔrɔ ni m'o sɔrɔ fiyewu a bɛ fɔ yiri min ma an na bɔlɔ min ma ko jaba i bɛ jaba fana dɔ tigɛ k'a kɛ siyon kɔnɔ ka ji kalaman la kan n'a sumara i bɛ to k'o fana min funtaniko tele nin na o fana tɔnɔ b'an kan kosɛbɛ o ye lalikan ye karo ni waati la walima funtaniko waati nin na min tɔnɔ b'an kan fariya bɔ bolo ma an y'an dɔ jɛ an ɲa coton fani no an y'o di an ɲɛ waati nin na voilà les habits qui sont faits en coton an ɲa to wulu donna ka na wulu fana tɔnɔ y'an kan waati nin na kosɛbɛ an farikolo bɛɛ nafa siyaman sɔrɔ o la maintenant n'o bɔra yen butigine n bɛ ladilikan mɛn ni kamiti bɛɛ ma an le ko k'i bɛ mɔgɔ wɛrɛ bɛɛ ko ka kolɔn ka baara ka teli kolɔn ni baara ka teli o lɔni ye ko minnu kan o fɔlɔ le tun ye fɔ de n'an ko k'an finɛ mɔlu ye n'a sɔrɔ an finɛ n'an ko k'an jɛlen mɔlu ye n'a sɔrɔ an gbɛlen n'an ko min ye mɛn di mɔlu ye n'a sɔrɔ o y'o di o dun tɛ se ka nɔgɔya mɔɔ ɲɛ ni tɛ baara la wɔrɔ n b'a fɛ k'a fɔ kimiti bɛ ɲɛ an y'an dɔ jɛ an ɲɛ baara an baden minnu ye kɔkan jamana dɔ olu caman de baara la mais an minnu bɛ golofina yan mali kɔnɔ lajinɛ kɔnɔ kodowari kɔnɔ senegal kɔnɔ burukina kɔnɔ an tɛ baara fɛ
ante baara fɛ a gbengbe nkomo men yando ante baara fɛ an t'a bara to kuma bɔ fɔle ma ka ɲinɛ baara kɔ mɔɔ don tɛ se i gɛrɛ sɔrɔ na fewu n'i ma baara bawo mɔɔ tɛ se ka fɛn sɔrɔ f'i ye ko dɔ le kɛ lamadɔ ni jelikɛ y'a fɛ ka fɛn sɔrɔ a jetilu la a bɛna a bɛ jetilu matɔ a b'i dɔn a bɛ tɛ fɔ a ye ko dɔ le kɛ o de a nɔ ko min kɛra jetilu bɛ tila ka wari bɔ k'a di a ma ele de y'a fɛ ka fɛn sɔrɔ ele t'a fɛ ka baara kɛ a bɛna gwɛlɛya wole bara kimitiya ni nkomoya gwɛlɛya ɲa bɛɛ lajɛlen ma bawo an tɛ baara fɛ n'i ye nkomolu ma fɛnɛ min b'a livurunin kelen karan o de b'i si dunya lɔ k'ale bara ko bɛɛ lɔn k'a sɔrɔ a yɛrɛ tɛ foyi le kalama a yɛrɛ ma a yɛrɛ lɔn munu mɛ a ko k'a bara ko bɛɛ lɔn wɔrɔ kimitiya nani baara le kama an bɛnba egyptien nu an bɛnba sankarankalu an bɛnba kamakalu alu ma tɔɔda baara le la alu ka nɔ le to dunya lɔ n'alu tun ma baara k'alu nɔ to anu tun tɛna alu nɔ sɔrɔ n'a yan o la an y'an dɔ ja an ɲɛ kɛ baara la de min ka fisa o le wori an ɲɛ kuma ma dɔya ka baara kɛ ni o bɔra yen an y'an dɔ ja an suya ye di an ye an ɲɛ kuma an bɛnba la k'olu kan an ɲɛ to min kɛra dolu kɔrɔbɔla o de ka tɔli da kɔrɔbɔla ka tɔli da kɔrɔbɔla ka tɔli ladina la basi basi la tɔnɔba le y'a la o ka ɲi a ka kan fana ni ka kɛ nka a ye la mun kan a ye la an yɛrɛ kan t'a lɔn kan ni k'ala kɔrɔsi bi kemeti min yen dɔ min bɛ se jibɔn kɛla a kɛɲɛ bɛrɛ ma a man siya kemeti min yen dɔ min bɛ se kumala woro kan a man siya kemeti min yen min bɛ se kumala ji woyonya kan a man siya kemeti min bɛ yen min bɛ se kumala nɔnɔ woyonya kan a man siya kemeti min bɛ yen dɔ min bɛ se kumala sisɛ la to fo kan jibɔn yɔrɔ a man siya o la an y'an dɔ ja an y'an ta o lɔn k'o ladon minnu t'a kan n'o kɛra a di bɛn i b'a ye ko tɛ tɛ se la gbasila la jinɛ kɔnɔ a tɛ se bɛɛ la ni arabukan nin k'o lɔn o tama i tɛ dɔn fewu silamɛya n k'a lɔn de fewu a tama i tɛ dɔn bawo silamɛya dan de kɛ imamu ye n k'o lɔn o tama i tɛ dɔn filanan ɲɛ bɛ n balo silamɛ kan n k'o fana lɔn sabanan n ye baara la le n gɛrɛ ɲɛ wɔrɔ ne duman tɛ la jinɛ kalu ɲɛ de n tɔnɔ la olu bɛɛ n'an kɔ tɔnɔ o don tɛ se sɔrɔ na n'a mala baara kan wɔrɔ ɲɛ n bolo fila la n kɔ kimeti bɛɛ ɲɛ an ɲɛ baara mina sɛbɛ la an ɲɛ baara mina sɛbɛ la an ɲɛ b'an ɲɛ kimeti an ɲɛɲini sɛbɛ la an ɲɛ bɛn balo la sila ɲɛɲini sɛbɛ la après an ɲɛ dolu fana na sila fana ɲɛɲini sɛbɛ la ni o dafa d'an na dunya di nato an taabolo ma mais n'o ma se ka dafa an na toujours an bɛna kɛ jɔn de di ɲa bɛɛ lajɛlen ma bon kuma tɛ mɔsi balo livre tɛ mɔsi balo baara le bɛ an balo n'an baara da ka ban ka k'olu kɛ an ɲalɔn kan a siyaman na an ɲɛ hɛrɛ min ɲinina an bɛna o sɔrɔ ladilikan fitinin min bɛ n bolo k'a jira dunya kimeti ni dunya kama k'a bɛɛ la ale le ye nin de ni kɔni bilara mɛn na o bɛ diɲɛ ma kanto diɲɛ ye kama sɔrɔ dinɛso le a ye borila la a ma wula lɔn n bɛ lɔyɔrɔ dɔ ye k'a fɔ ma ko hali ni tan hali ni gbani hali ni ko hali dansogo n bɛ na n ka jɔnlen fɛrɛtɛ de o kɔfɛ n bɛ telefɔni nimero min ye whatsapp kan karamɔgɔ mi se k'i ka est-ce que mi se k'i ka whatsapp numéro bɛ se k'a di bɛ se k'a di ok a bɛ se k'a di voilà a bɛ plus 224 voilà a bɛ plus an y'a ta dɔɔni an bɛ taa dɔɔni dɔɔni plus 224 66 47 27 77 1 à la fin mais c'est là 664 après plus 224 664 72 77 71 karamɔgɔ tɛ côté bɛ o tɛ wele voilà an bɛna karamɔgɔ bilasira karamɔgɔ n'a sɔrɔ i tun bɛ se ka na numéro lɔ di voilà a banna an bɛna i bilasira ni misiki dɔ mais an bɛ fɛ k'i n'a sɔrɔ i bɛ se k'i ka caméra activer a banna i ka caméra activer an ka sɔrɔ ka an y'a ka karo préparé an ka karamɔgɔ bilasira an ka karo vraiment an ye faamuyaliba sɔrɔ ni mɔgɔ minnu mago bɛ YouTube a bɛ taa Tunga TV sanfɛ YouTube sanfɛ ni mɔgɔ minnu mago bɛ ni laseli in tila a bɛɛ la aw bɛ taa Tunga TV sanfɛ YouTube sanfɛ a b'a sɔrɔ yen nɔ a bɛ se k'a segin a bɛ se k'a télécharger i n'a fɔ aw bɛ se k'a lamɛn a bɛ na a tɔnɔ ka bon kojugu karamɔgɔ i bɛ se k'i ka caméra activer essaye ka caméra caman voilà merci ok karamɔgɔ voilà réseau ko b'a la dɔn d'accord
karamɔgɔ Jalo ala baraka dɛ donc a ka cadeau bila kana quoi non hali bi non fɛnɛ fɛnɛ ka ala n bɛ fɛ baraka a ka a ye dafa cadeau bila kana non n bɛ fɛ a ka dafa 5 000 la an ka cadeau bila karamɔgɔ n'i dɔn fɔlen ok o diyara n ye kosɛbɛ nin diyara n ye Nice. Dansa ba. Ah, dafa il faut ne bɛ fɛ an ka dafa 5 yɛrɛ de la 5K. Merci. Ne va kontaan an ka dafa 5 la. Ay mɔgɔ aw bɛ ka fili mɔgɔ dɔw bɛ ka fili ka cadeau ci ne ma ne ko a b'a ci karamɔgɔ côté ba de ma ne bɛ fɛ ka dafa 5K la.
Karamɔgɔ Amini Blay vraiment an content vraiment an content a kɛra wasa ye vraiment a kɛra wasa ye farafina an fɛn fɛn kɛmɛti bɛɛ b'i fo vraiment i nana i ka dɔnniya partager i ye fɛn caman d'an ma fɛn min bɛna an dɛmɛ an ka kɛnɛya parce que n'i y'a mɛn ɲɛnɛmaya kɛnɛya de don vraiment i ye fɛn caman d'an ma fɛn min bɛ se k'an dɛmɛ an ka se ka kɛnɛya sɔrɔ cogo min na vraiment je pense que an tɛna fama ɲɔgɔn ma chaque fois sujet au sujet. Wow, voilà, merci beaucoup. Voilà, d'après ça. Merci beaucoup. Johnny, merci beaucoup. Voilà, Adjarain. Vraiment, Adjarain, aya donc, Sungolo ina, imina gasawe, amamo, chamambe ina, ku kisi sayama. Parce que, amena ni vidéo nous ta, ku chama morowa. Voilà, munu me faire atonyana mala wala me munu me faire ça fana. Voilà, ni munu me faire ça ou atu ino. Ah, vraiment o kama parce que ali ne terege do be abamso be urgence la ne wakati na. Sungolo ina afraka kana sun asuna abora gabi. Abe urgence la o kama ne era a décider wo fanga kuma ni temu inga. Parce que anga mugoro ba chama mi obeka sa. Obeka sa ka sa obeka ni konyi. O kama amiri la Chérie, ni temu wɛrɛw bɛ yen nɔ karamɔgɔ temu mi concerné n'a sɔrɔ an ka wele bɛ na se i ma vraiment a diyara n ye i Kamara ani i ye bonya min fana ta live tɛmɛnen i ye bonya dɔ ta ka kamiti dɔ sɛgɛrɛ vraiment o fana diyara an ye vraiment n'i ye dɔn mɔgɔ minnu bɛ furabɔ kɛ fo caman bɛ yen nɔ olu nata de ka bon u bɛ mɔgɔw ka wariw minɛ ka sɔrɔ u tɛ fura dɔn mais e y'a k'a tigi ka tila k'a ci fana i ma wari minɛ a y'a fɔ n ye ko n k'i fo mais na ma sɔn k'i fo live TikTok fɛngɛ kɔnɔ WhatsApp kɔnɔ n ko n b'i fo jama de la sabula i y'a kɛ vraiment ni mɔgɔ ye ɲumanya kɛ a kan ka fɔ de parce que o la a bɛ courage don a la a b'a ɲɔgɔn wɛrɛ kɛ tuguni vraiment i y'o mun kɛ a diyara n ye a bonyana ma a m'a fɔ k'i Kamara i y'a kɛ an fana bɛ tintin k'i ye i n'i ka denbaya bɛɛ ka kɛnɛya di i ma ka basigi di i n'i ka denbaya bɛɛ lajɛlen ma ka i ka ɲinifɛnw e mago bɛ min na e de b'a dɔn k'i ka ɲinifɛn bɛɛ lajɛlen sɔrɔ fɛn karamɔgɔ a diyara n ye a bonyana ma an b'a fɔ ko k'an bɛn siɲɛ wɛrɛ i Kamara ok k'an bɛn d'accord Arama Amina Guino les 600 parce que Guino Congo 14h Mali 14h je pense que au total minute demandement Amina dogono reda wa mina karnyona Amina la jana sera soro nasera soro Amina dogono reda wa blanwa Allez, vous tapotez. Attends, tu as dernière étape. Your credit is 0 euros 5 cents. Désolé, le numéro que vous... Bon, comme il y a 14h, il faudra 15 minutes. Non, c'est là qui. D'accord, Altesse, les bas. Et il sait qu'il y a un micro blanc. Et non. C'est soit des salmons. Il rêve c'est qu'on y a ramené. Non, on est bas. Et Altesse de haut. Il faut le faire encore une fois. On est pour la guitare une fois. Ok. Kuldi
i folen don an bɛ wasa wasa kunnɔ